Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo aw munu ye danaya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mako be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to ba no fe no e Amadou Maïgaye a jora joro la nyamo ya ko fenfen a jora joro la ka nisoja mako la ka mako berebere ka koto mako tala mako te mindo ka nyeira mako la anyo barade soro dunya la mukele kono ako ka aw bela jelen la dunia silame munu be Mali kono ani munu sigiro beno do jie jamana were mo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service jenwan kele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kunafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u be dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. ka bɛni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin ya dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na lajɛlen aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ
Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni su. Bi ye jumasu ye n'o ye alamisa tile o bannen kɔfɛ, alamisa min ni ale ye janvier kalo tile 16 san 2025. Su in na an bɛna kuma min kan yɛrɛmahɔrɔnya kurakurayali ale ni sɔrɔdasiw ka baara mun bɛ sen na ka kɛ ni 20 janvier ye. Nka yan'o cɛ bamananw ko ko dugubila ka fisa laadawuli ye. Falaye Keyita bɛ yan min ye Keba Jalo ye, ale fana bɛ kɛnɛ kan yan. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Falaye dɔgɔkun in a kumaw cayara. Muntaka Tall a ye laada timɛ. I b'a dɔn k'a fɔ ko Segu Ba Muntaka ale ye bɛrɛbɛrɛli tɔn fɔlɔ ye min ye journaliste ka samɛ daminɛ k'a sɔrɔ hali min ye ATT ye ale tun ma ko sigi sen kan. Ɲinan ta tun ye a san 26nan ye. Segu Ba Muntaka a ye kunnafonidilaw fo. Diɲɛ kɔnɔ kibaru a y'i da don olu la. An yɛrɛ fɛ yan kibaru a ye dɔ fɔ olu kan. A ka hakilina na bɛɛ ni kelenya ɲinini na bɛɛ ka farali ɲɔgɔn kan o y'a miirina ye. Kunnafonidilaw ka se ka baara kɛ kunnafonidi hukumu kɔnɔna na lafiya ni basigi ni laada hakɛw kɔnɔna na. Politiki ko ta nasira fɛ a kɔni ka miirinaw b'a jira k'a fɔ ko kalata o kan ka kɛ. Sabula a ko ko min ye furancɛ fanga ye ko n'a bɛ mɛn k'a bɛ gɛlɛya ko k'a bɛ degun se mɔgɔw ma. Ko bɔ fɔ an kan ka ɲini a la. A ye foli ta ka ɲɛsin parti politikiw fana ma u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ la min ye kɛrɛnkɛrɛnnen na M5 RFP min bɔrɔtɔlen don a faralen don a cilen don bolofara min b'a la bi maa si t'a da dɔn a y'o ka kɛlɛ foli fana kɛ. Falaye Muntaka tɛ bila kɔnɔ ye dɛ. Muntaka nk'ale ni ale delila ka taa demi-finale la élection na koyi 92 élection Muntaka de kɛra sabanan ye. Anw kɔrɔkɛ n'o ye Cɛwlen ye o ni Alpha de karila ɲɔgɔn na. Bon o fana y'a sɔrɔ yɛrɛja cilen don parce que Baba Akibu fana tun kɛra candidat a wagati. I b'a dɔn ale n'a ka mɔgɔw taara fara Alpha kan ale ba cilen Cɛwlen o kɔni kelen de sera o de y'i kan bɔ. O sera ka taa filanan na tako filanan na ni Alpha. A wagati kɔni Alpha ye se sɔrɔ parce que démocrates olu kun ka kow kun yangalen don kosɛbɛ fanga kun b'olu la. An bɛ u bɛɛ fo. Muntaka Tall a kɛra o kalata fɔlɔ kɔni sabanan ye. A waati Sinedi yɛrɛ ye jɔyɔrɔ caman sɔrɔ parce que denmisɛnnin jeune caman kun bɛ Sinedi ale parti politique in kɔnɔna na. Falaye dɔgɔkun in na fana kiiri dɔgɔkun bɛ sen na. Kiiritigɛ minisiri a ko ko maa man bɔ sariya ma tuguni an ka jamana kɔnɔ. Ko sariya bɛ se ka nɔminɛli kɛ wa ni nɔ minɛna fana ni jɔyɔrɔ b'i bolo i ka jɔyɔrɔ bannen. Bila ka suma tigɛ la ka fɔ ko ka kiiri kɔnɔ ko n'i ka kiiri tigɛla o tɛ yen tuguni dɛ. I minɛ ani k'i ka jɔyɔrɔ bila a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ. Falaye APDP ale fana bɛ ka kalansigi kɛ denmisɛnninw kunna u k'u kɔlɔsi bɔlɔlɔ la. Bi an kun bɛ CNT la. CNT mɔgɔw ko n'an b'a dɔn mun bɛ sariya kura ninnu kɔnɔ k'an bɛ se an yɛrɛ kɛcogo la. Sabula mun na
fala ye sariya ninnu tɛmɛna olu de fɛ yen olu y'a kalan k'a sɛbɛkɔrɔ kalan fɛn min bɛ se ka falen a la fɛn min bɛ se ka yɛlɛma a la ka se k'a sigi sen kan n'o ye code pénal ni code procédure pénale ye nominali ani nominali lawaleyali kiiriko bankun kan nin bɛɛ lajɛlen o kumaw bɛ sen na jamanadenw fana caman olu fana bɛ fɛ fana sariyatigiw ka t'olu ka yɔrɔw la yaasa sɛbɛnw bɛ sɛbɛnw na minnu bɛ sɔrɔ sariya bonw na olu ka se ka sɔrɔ u bolo dɔgɔkun in kɔni a kɛlen n'o fɛɛrɛ ye maaw ni sariyatigɛlaw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ayiwa fala ye nin waati in na an bɛ se ka fɛn dɔw fɔ sariyatigɛlaw ma ni dɔgɔkun in banna i k'i kɔlɔsi i yɛrɛ la dɛ u yɛrɛ ka kuma ko délai de grâce wa délai de grâce ko b'an bolo nin waati an bɛ kasoge fo dɔgɔkun in kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ vignette kura o bɔra Bamako vignette a yɛlɛmana vignette min don sisan fala ye n'a buruni ko a ye bɛ sɔn ka nɔgɔya han wa sisan i b'a dɔn min bɛ yen ni e taara vignette ta sisan mairie kɛlen don ka machine dɔ sigi vignette bɛ taa bi mairie yɛrɛ ka machine kɔnɔ ni wulada sera n'a fɔra ko minnu bɛ vignette feere kɛ k'u ka na k'u ka jate bɔ u ka jate ni mairie jate tɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo si la wa i ka téléphone numéro i ka yɔrɔ ani tɔgɔ ni jamu u bɛ k'o sɛbɛn fana i ka vignette fana kɔ kan n'a buruna mɔgɔ bɛ se k'i wele k'a ta k'a d'i ma wa o fana ka tɛmɛ ka bɔ a la fana u ye fɛn dɔ fana sigi a sanfɛ m'a fɔ ni maaw wulila ka a ladegew kɛ sinon u kɔni ye min sigi sen kan zen a baara kɛcogo ka ɲi an bɛ mari fo min ye délégation spéciale maaw k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn fala ye dɔgɔkun in kuma fanba kɛra min ye kosɛbɛ o ye Mali ni bariki ye Mali ni bariki i b'a dɔn min bɛ yen wa bariki sariya minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ani hakɛ minnu bɛ yen n'u kan k'o sara jamana ye an yɛrɛ ka jamana yɛrɛ sanubɔyɔrɔw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen an ka jamanadenw de ta ye fala ye nka kuma de fɔ man di i ka ɲɛmɔgɔw olu de tun ta ye sanubɔyɔrɔ ninnu caman ye donc juru min bɛ yen n'o fanga kan ka o kani k'o minɛ sanubɔyɔrɔ la olu tun tɛ kani tuguni u tun bɛ tɔnɔ in bɔ dɔrɔn ka taa sanu feere sisan a fɔra ko ka yɛlɛma don o min na dɛ o kɛlɛ de bɛ sen na bariki ale ko petu waati dɔ la a kun ko k'a bɛ dɔ sara kɔsa in na gouvernement ye a ka sɔnni tɔni 3 min minɛ fala ye o bɛ bɛn sefa wari miliyari 160 de ma gouvernement dun ka miliyari 3,500 de bɛ ale la 3,500 gouvernement ka o juru b'ale la ale ka 160 minɛ na ale ye faama kɛ mankan ye komi a ko bɛ sariyatigiw ka bolo kan u yɛrɛ ko k'u ye sanu bɔ jɔ fɔlɔ ko yanni u ni gouvernement ka ɲɔgɔn faamu mɔgɔ caman kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ k'u bɛ ɲɔgɔn faamu sabula ko in saba-sabali a dama ni bariki la min ye sanuko yɛrɛ kuma cayalen don dugu jukɔrɔ ko kuma cayalen don an yɛrɛ de k'an ka fɛɛrɛw tigɛ n'an b'a fɛ an k'an ka sanu nafa kɔni bɔ an ka tɔnɔ sɔrɔ fo an ka mɔgɔw sɔrɔ minnu bɛ sanu baara ɲɛdɔn an ka mɔgɔw sɔrɔ diɲɛ seleke naani mɔgɔw minnu bɛ yen bi n'olu bɛ baara kɛ sanuko gun kan u bɛ se a kow ɲɛnabɔ cogo la u b'a fɛnw ɲɛdɔn sinon fala ye an bɛ fɛn caman kɛ an ka jamanaw kɔnɔ yan o tɛ baara kɛcogo ye dɛ minisiriw u bɛ se k'u ka minisiriya baara kɛ mais min ye nin ko ninnu sigi cogo ye diɲɛ kɔnɔ a ka gɛlɛn dɛ président yɛrɛ y'a fɔ o don a ka kuma na k'an jagoyalen don bi an ka dugu jukɔrɔ nafaw an ni mɔgɔw ko u k'a kɛ tan cogo la mais fo an ka mɔgɔw de bila u ka kalan kɛ an ka minɛnw ɲini o bɛɛ lajɛlen nu fana o de bɛ wagati ta mɔgɔw peresilen u bɛ fɛ an k'a bɛɛ sɔrɔ sisan o dun tɛna se ka sɔrɔ parce que dɔnniya mun bɛ yen n'an kan ka baara min kɛ an ma se k'o sigi sen kan nin dɔgɔkun in na fana jamanakuntigi a taara kulukorokaw fɛ yen fala ye ka na kolokuru wulu da k'a ka maga jamana in ɲɛmɔgɔw u bɛ fɛn mun na ani lɛrɛkutigɛ ti ɲɛ dɛ jamana mara ni jamana lakana ani k'i hakili to i yɛrɛ la janfa na su ni tile baara ɲɔgɔn tɛ n'a tun ka ɲi k'a ɲɛna pewu minnu filɛ nin o kun tɛna u nani fana a sababuya bɔra min na politikimɔgɔw yɛrɛ nɔ don mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɛ u yɛrɛ de nɔ don parce que n'olu yɛrɛ kun sera ka bɛn ka ko dɔw to ɲɔgɔn ye ka sɔn sariyaw yɛrɛ u yɛrɛ ye minnu sigi ma an kun tɛ se yan fala ye fɛn dɔ tiɲɛna e bolo ne nana k'a latilen ne hakili la
e kan ka ne fo ka ne wale ɲuman dɔn nka ne ko ayi ko fo ne bɛ fɛn min na e k'o sɔgɔbɛ su ni tile i bɛ taa wuli tɛnɛ kan dɛ donc an bɛ ɲɛmɔgɔw an b'u fo k'a ɲini u fɛ halisa u ka dɔ fara u ka hakilimaya baaraw kan u ka dɔ fara cɛsiri kan u ka jamanadenw ka degun belebeleba in n'a fɔ kuranko u ka ɲɛɲini o la baarakɛbaliya min bɛ yen bi u ka fɛɛrɛ ɲini o la basigi o baara min bɛ ka kɛ o ka sinsin hali bi an b'an t'o la sa bi kuluba faama sigiyɔrɔ la jamanakuntigi ale ni wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba bɛɛ lajɛlen u tun bɛ yen kuma jumɛn tun bɛ yen ko ka fɛn dɔw sigi sen kan min b'a to maa minnu y'u yɛrɛ di mali ye olu bɛ se ka lakodɔn cogo min memorial belebele o kan ka sigi sen kan n'ala sɔnna ma sini an n'an da don ale dogodogo misɛnw na k'o ɲɛfɔ aw ye wolomasiri tabaw i b'a dɔn k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔni na kabini dɔgɔkun tɛmɛnen sisan olu de bɛ taa terrorisiw ɲini olu de bɛ t'u bɔ wow kɔnɔ olu de b'u ka bingalikɛyɔrɔw lajɛ olu de bɛ ka wulikajɔ kɛ fala ye jamana de ka bon a ma nɔgɔn u bɛ baara min na bi an k'an jija u ka se ka se sɔrɔ lafiya ni basigi ka na jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye kulukorokaw fɛ yen fana baara dɔw taara kɛ yen i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na dugutigiw ka bulon o kura o biriki fɔlɔ dara min ye farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔ basiketikɛyɔrɔ u b'a fɔ ma ko arena mali o fana dara jara asi ale tɔgɔla ndolati kɛnɛ min bɛ u y'o la kurakuraya k'o dilan k'o ɲɛ k'o kɛ o kun pɛn kosɛbɛ ka pomadu ni tulu mu ala k'a ɲɛ kosɛbɛ kibaru ninnu kɔntannen ba don o la o fana balontan kɛnɛ in o fana nana fara an ka balontan kɛnɛ tɔw kan fɛn fɛn bɛ se ka kɛ bamakɔ balontan yɔrɔ la ani diɲɛ balontan yɔrɔ la o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ bi na kulukorokaw olu fɛ yen donc min ye baara min kɛra sa jamanakuntigi yɛrɛ ale yɛrɛ tun bɛ yen fala ye maliyɛnw bɔra k'a simi fo dɛ kulukoro kɔnɔna dɔrɔn tɛ dɛ hali a segintɔ ka na bamakɔ mɔgɔw bɔra k'u jɔ fo kati sirafara la kuluba sirafara la jama tun bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ ɲɛmaa fo a ka nin baara ninnu kɛ ko ɲuman na fala ye sini an bɛna an da don carte biométrique ko la carte biométrique a sɔrɔ yɔrɔ kura minnu farala kɔrɔlenw kan carte biométrique a bɛna na taa an ka sigida minnu na carte biométrique a yɛrɛ faranfasiyali minnu bɛ yen ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw bɛ se ka faamuyali kɛ a ko la cogo min na emiya denmisɛnninw minnu bɔra n'o ye bɔko 46nan ye olu fana tun bɛ yen kulukoro baara in na maa 555 fala ye jamana wɛrɛ mɔgɔw ye maa 11 ye a la maa min ye bɛɛ dansa o ye macamu sanu ye ale ye bɔbɔkɛ kamalen ye a ka kuru de taara bɛɛ 16 buruburu 43 ma a bɛ fɔ ale ma sa ko major la promotion office du Niger maa minnu kun tununa fala ye maa 5 n'u taar'u ta u ka baarakɛyɔrɔ la caw u bilara nka halisa maa dɔ kun min kɔni na u kun minɛna nka u bilalen kɔni nisɔndiya bonyana kosɛbɛ office du Niger kɔnɔna na fanga ɲɛmaa ale yɛrɛ a taara a ka kalankuncɛ kalanw kɛ bamakɔ yan université la kabalakaw fɛ n'o ye a ka soutenance ye doctorat a y'o sɔrɔ mara kamabɔli baaraw kɛcogo la fala y'a tilar'o la yɔrɔ min a ye pankuru ta ka taa ganakaw fɛ yen ani Ablaye Job bɛ ɲɔgɔn fɛ ani Binta Job ale ye jamanakuntigi ka nagakɔrɔ baarakɛla min ɲɛsinnen don jamanaw ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ baaraw ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ ganakaw fɛ yen wulada in na Gana jamanakuntigi n'o ye John Dramani Mahama ye a ye Ablaye Mayiga ni a ka délégation maaw bisimila premier ministre su in na a ko ko min ye u ka memorial bɛ min tɔgɔ dalen don Kwame Nkrumah na a taara ka t'i ɲɛ da o kan ja Kwame Nkrumah su dalen don cercueil kɔnɔ yen a n'a furumuso ko maliyɛn minnu fana bɛ yen ani olu fana kan ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya yanni a ka segin ka na Bamakɔ kɔnɔna na an b'a n'a ka délégation mɔgɔw fana fo fala ye ko garabaliw bɛna b'u nɔ na a baaraw daminɛna nka kɔlɔlɔ min b'a la i b'o dɔn baganmisɛnninw sɔngɔ gɛlɛyalen don Bamakɔ bi dɛ sogo o fana tacogo ko bɛna falen Bamakɔ kɔnɔna na wulikajɔw b'o la nka fala ye n'u ma wuli kɛ ka ɲɛsin da dumunifɛnw tacogo ma Bamakɔ kɔnɔna na poison don dɛ sogo buuru ani tulu n'a tɔw bɛɛ lajɛlen n'i y'u ye u b'o ta cogo min na ka taa n'u ye kuma tɛ sogo sɔgɔma jakaritaw sanfɛ katakataninw sanfɛ motoninw sanfɛ a bɛɛ lajɛlen donnen don bɔrɔ dɔ kɔnɔ a nungun bɛ fofo u kɔ fo ka taa se yɔrɔ janna a ko ka gɛlɛn yɔrɔ buuru kɔni tɛ o n'i kɔni ko k'i bɛ buuru dun Bamakɔ i bɛ gɔngɔn dun de la parce que buuru ninnu bɛ folonkotoli min kɛ mototigiw bolo yan'a ka se a dunyɔrɔ la
a ko ka ca dɛ. Dɔgɔkun in kɔnɔna fana na an y'a ye k'a fɔ min ye armée ye ale bɛ labɛn na 20 janvier ko o matarafali o bɛ kɛ sini ntɛnɛn don ni Ala sɔnna ma o labɛnw bɛ sen na nka yanni o cɛ fala ye kalo tile 18 tile 19 diripa fala ye diripa kɛra diripa ye sisan dɛ a kɛra diriba de ye diriba a bɔra diripa la ka kɛ diriba ye ubaru ye min kɛ radio studio y'o sigi ka télé studio sigi ka web tv sigi kunnafoni di kɔni sisan diripa kanu kan a bɛɛ lajɛlen o de b'u bolo nin waati in na min ye colonel major Sulemani Danbele an b'a n'a ka maaw fo a n'a terikɛ n'o ye Dra ye an b'o fana fo ka Mohamed fana fo Mohamed Kulubali fana fo kɛnɛ kan yan olu bɛɛ lajɛlen bɛ wulikajɔ la souveraineté retrouvée comme o b'an ka baabu kɔnɔ ale fana ɲɛnɛmayali baaraw kɛra jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an na tila ka an da don la an n'an ka maa welelenw min ye Mali ni CEDEAO ye e ko furu ma fara ka ban wa furu ma sa wa furu sara CEDEAO ale bataki ci k'a jira k'a fɔ ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw tun ye bataki ci olu ma k'u ɲininka sa k'a fɔ ko a ko de bɛ cogo di min ye CEDEAO ye sa ale kɔni sɔnna sisan sa k'a fɔ ko jɔn ko ala furu ale sara koyi ka kɛ n'u yɛrɛ ka sariyakisɛ 91 ye janvier kalo in o tile 29 fala ye ko furu ko a banna CEDEAO ni AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jamanaw bɛɛ kelen kelen bataki cira u ma k'a jira k'a fɔ k'u tun ye sɛbɛn min ci k'u y'a faamuya k'a fɔ ko u bɔra la bi u bɔra la sini k'u y'o faamu min ye Aliyu Ture ye ale ka bataki kɔnɔna na sa a ko jamanakuntigiw ka lajɛ n'o ye CEDEAO jamanakuntigiw ka lajɛ 66nan ye min kɛra décembre kalo tile 15 k'o jara ni Mali ale bɔli ye ko nka sa ko yanni u ka fara ɲɔgɔn na tan cogo la u k'a lajɛ u bɛ se ka bɛn fɛn minnu kan k'olu sigi ka ɲɔgɔn ye kɛ sa ɲɔgɔn ye min b'a to baaraw bɛ se ka tɛmɛ sira min fɛ cogo min na yaasa min ye n'an farala mun b'an jɛ mun bɛ se k'an fara ɲɔgɔn kan ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hali n'o y'a sɔrɔ an bɔra Mali Burkina Niger a ɲɛmaa saba bɛɛ lajɛlen kɔni u ye min kɔni fɔ segukɔ tɛ yen tuguni ni segukɔ tɛ yen aw ni anw bɛɛ lajɛlen bɛ farafinna fankelen fɛ an bɛ se ka mun ni mun kɛ k'o sigi sen kan mun de bɛ se ka kɛ AES ɲɛmaaw kɔni tun y'a jira k'a fɔ k'u tun ye kalo 6 min fɔ olu t'o la bi u t'o la sini u t'o kɔnɔ sisan min ye CEDEAO ye ale bataki kura ci ka na sa k'u ka kuma yaasa k'a lajɛ ɲɔgɔn lajɛ in ko ni a bɛ kɛ fala ye jamana ninnu ani AES maaw u ka maa mafalenw CEDEAO olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma ɲɔgɔn ya ka bɛnkanw kɛ k'a da yira u bɛɛ lajɛlen ka jamanakuntigiw la n'olu ye min di jaabi la baara ale bɛ sɔrɔ ka kɛ ni o de ye Bariki ale b'a ka kunnafoni di la hali bi ka kɛ ni a ka baarabila in ye fala ye dɔgɔkun in kɔnɔna na fana jamanadenw caman sirabaga ko o kumaw cayara kosɛbɛ min ye an ka jamana ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ siraba ko bolimafɛn ko a kuma ka ca kosɛbɛ wa min ye Mali ye k'an ka pɔsiw ka ca ko wa k'an bɛ wari mun minɛ k'u ka ca mɔgɔw caman dabali bannen don a ko la kosɛbɛ wala an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna maa caman bɛ k'a kuma fɔ n'a ma ɲɛ ko AES sigitɔ don u ka fɛɛrɛ ni dabali fana tigɛ o ko ninnu fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ olu la cogo min na kuma tɛ bi an n'an dafɛ jamanaw caman olu maaw olu an'an ka yɛrɛ ka chauffeurs u bɛɛ lajɛlen bɛ degun kɔnɔna na sɔɔni sisan an b'an ka maa bisimilataw olu bisimila ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni baabu ye an n'olu. Bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels baruw restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules
jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogomina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a simple o fana be yino tever rasul ibe jaffe mo fe nyini tela a bela jile be ka nyan zora kono nana anga na nyan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sanvala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe o fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fe on fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma iba nega juro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ka fen fen fo tever rasul la nini beba la ay nete nyingalige tuguni nebe wuli ka tasa tever rasul ka sanu wa akadi 100% naturel okmana ambeka mi dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinama sungalo e kungolo ati dugu wari ko odima fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yere ta sita sidi ka numéro flani wari ci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn kuma fɔlenkɔrɔ tɔ kɔni ye dalamaga ye su in na an bɛna kuma min kan o ye yɛrɛma hɔrɔnya ale kurakurali ani wolomasiri tabaw bɛ baara min na kuma tɛ 20 janvier o ye ntɛnɛn nata ye n'ala sɔnna a ma an ye wele bila amadu pape jalo ma quartier général pour la révolution ale b'an ka kɛnɛ kɔnɔ yan pape i ni su edisi fan bɛɛ minɛ wa ni n ka médaille ye comme bɛɛ b'i ka médaille di mais an ka médaille sɔrɔ terrain sanfɛ donc fana n ka médaille sɔrɔ nin ye taw ye wala ka dɔgɔnin i ka plateau kan n fumani ma c'est pour que k'i jansa ka dani jani fm fana janmɔgɔ ta wa jansa ni n ka i ka minɛ nin kan kuma tɛ an fa b'a la awɔ Modibo Keyita bɛ yan arabukɛ ye ninnu nasara la o ye Hezbollah ye Hezbollah i b'o fana na ni CNSP o CNSP olu y'o d'i ma non olu tɛ dɛ o ye terrain soldat ninnu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ palais don min na wele kɛra ko an ka assise kɛ fɔlɔ
sɔrɔsikɛlaw nana fan fɛ n t'a dɔn mais a ye nin bɔ ka dɔn d'ici là donc depuis waati la an commencé ka médaille sɔrɔ. E ka médaille ye médaille ye. Elbe Chef Cham. Oui. I ni su. Alo Kassim i ni su. I yɛrɛ don. Baasi foyi tɛ yen. Terraintigiw don. Aa an ka cɛkɔrɔbaw. U bɛɛ bɛ yen nɔ. Terrain ɲɛnafin b'an na o. Terrain ɲɛnafin bɛ an na nka an ma ɲinɛ a kɔ. An ma ɲinɛ a kɔ. Sɔɔni an bɛna a kuma daminɛ tuguni. N'Ala sɔnna. Parce que Kayikaw sɛgɛnnen don arajo sɛgɛnnen don kosɛbɛ. Bɛɛ de sɛgɛnnen tɛ. Bɛɛ sɛgɛnnen don kosɛbɛ. An filɛ wagati min na nin ye terrain ta wagati dumanba don. Kuma tɛ fonɛnɛ wagati. Walayi. N'i donna terrain kɔnɔ n'i sera ma ɲinɛ yɛrɛ n'i sigira ka taa muso in ka zamɛ sɔrɔ yen. Ale ni togo to. Ale ni togo to. Vraiment terrain ɲɛnafinba don han. Walayi. An bɛ dugawu kɛ Ala ka a ko nɔgɔya. Amina rabi. Su in an y'aw wele yaasa an ka se ka baro kɛ. Dakun ɲɛ fila b'an bolo c'est-à-dire que kuma misɛnninw caman bɛna k'a kɔnɔ nɛgɛjurutigiw fana bɛ se ka na o garisɛgɛ lajɛ o ye yɛrɛma hɔrɔnya kurakurayali cam e hakili ye mun ye o la n'o ye souveraineté retrouvée ye. Kɔrɔ Kassim i ka ɲininkali diyara n ye d'abord ka i fo camarade Pape Diallo k'a fo ka an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen jani point FM sanfɛla la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan yɛrɛma hɔrɔnya i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmɔgɔw ye 14 janvier u ye a décréter k'a fɔ ko journée de la souveraineté retrouvée donc bamanankan na n'i ko k'i b'o jateminɛ a bɛ k'i b'a fɔ ko an ka yɛrɛma hɔrɔnya kun bɔra an bolo waati dɔ la wulikajɔ min kɛra ni o kɛra faso jama ka wulikajɔ ye ka kɛ ni CEDEAO ani jɛkulu caman olu ye sanction min ta ka ɲɛsin Mali ma ni bɔliba kɛra o la Mali yɔrɔ caman na walasa k'a jira k'a fɔ ko CEDEAO ye nin décision ta nka an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔ nin ko in na donc o kɛra don min na o de bɛnna 14 janvier ma ne ma fili nin y'a tako sabanan ye i b'a ye k'a fɔ ko o kɔni célébré la nka kɔrɔ Kassim ne kɔni ye min na kɔlɔsi nin na kosɛbɛ a bɛ mɔgɔ jigi waro dɔɔni a bɛ mɔgɔ siran sini ɲɛ parce que 14 janvier a kɛra k'a sɔrɔ acteur belebeleba dɔw bɛ yen nɔ an kana ɲinɛ u kɔ nin tako sabanan in na an y'a ye k'a fɔ ko a célébré la ka ɲinɛ kɛ olu acteurs kɔ ne serait-ce que hali n'u tɛ yen nɔ ne serait-ce que hali n'u ni sɔrɔsiw tɛ kungilenna kelen na mais pour les besoins de l'histoire hakililajigi kun kan ka kɛ u ka bonyamasegin kun kan ka k'u ye u ye jɔyɔrɔ min fa a tako fɔlɔ la ani a nacogo yɛrɛ la jamana kɔnɔna la nka an y'a ye k'a fɔ ko 14 janvier kɔni kɛra ce sont des nouveaux acteurs an y'olu de émerger len k'a kɛ i b'a fɔ k'olu de tun bɛ yen nɔ depuis au départ bon n'an b'a fɔ an bɛ ɲa a tɛ ɲa f'an ka tɔgɔ fɔ kɔ parce que n bɛna mɔgɔ fɛn fɛn fɔ par exemple waati dɔ kɛra peut-être fɔnkɔɲɔgɔnko nana ani ɲɔgɔn cɛ hakilinako la a fɔlɔfɔlɔ o bɛ tali kɛ docteur Choguel Kokala Mayiga la yɔrɔ ne furadama n'a ma ɲɔgɔn sɔrɔ hakilina kelen na mais i jugu ye zonyɛ cogo cogo a tulo fara ka jan o fɔli man kan tɛ ka kɛ basi ye c'est un des acteurs du 14 janvier et je pense que nin san in na pan kɛra a kunna o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ le camarade Adama Ben Jara n'u b'a wele Ben le cerveau il fait partie aussi d'un des acteurs mobilisation in na baara in fana la hali n'a y'a sɔrɔ bi ani sɔrɔsiw fɔlen don ɲɔgɔn kɔ a yɛrɛ bɛ nin waati in na mara la kɛnyɔrɔba an bɛ dugawu k'a ye Ala ka a ɲuman bɔ nin yɔrɔ in na an bɛɛ ye jeunes de ye peut-être que par moment tension bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ mais jamana bɛɛ lajɛlen ka fierté jamanakɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka fierté ye i ka tarikuw ye i ka histoire ye et je pense que an ka jamana kɔnɔna la min ye min kɛ waati min na o ka dɔn o ye parce que minnu bɛ mara la bi n'aw sɔnna dɔw ka histoire ka effacer a papier ka fara ka bɔ livre kɔnɔna la aw ka da la k'a fɔ n'aw fana tɛ yen don min na minnu fana bɛ na aw kɔ olu fana b'aw taw bɛɛ lajɛlen fara k'a jeni walima k'a fili ji la Ala k'an kisi o ma. Ayiwa Pape souveraineté e yɛrɛ hakilina ye mun ye a la. Voilà, donc mɔgɔw b'a fɔ ko yɛrɛma hɔrɔnya bon o ye bɛɛ n'i ka jateminɛ ye mais an b'a fɔ k'an bila an yɛrɛ sago la voilà donc sisan an b'an yɛrɛ sago la o de fɔra souveraineté retrouvée o kɔrɔ ko an kun t'an sago la an kun bɛ mɔgɔ wɛrɛ sago de la walima fanga wɛrɛ sago walima jamana wɛrɛ sago mais sisan an y'an sago sɔrɔ k'an bila an yɛrɛ sagoya la sisan o bɛ hakili lajigin min na i b'a ye k'a fɔ ko waati min na CEDEAO bɛ na ka na gɛrɛtɛ sigi an kun 9 janvier 2022 ni ma fili an bɛ hakilina fila b'a kɔnɔ fɔlɔ o ye mun ye o ye tubabu minnu bɛ yen ni olu ye anw jugu ye ni an b'a fɔ ko faransi b'a la olu ka fɛɛrɛ n'u ka taabolo ye mun ye ka na jamana kɔnɔ ka na jamanadenw fara walima ka jamanaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na o tuma n'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na u bɛ na ka na an kelenkelen minɛ cogoya min na u bɛ se ka jamana o nafolo walima o sɔrɔdabolo k'o labɛn k'o kɛɲɛ ni olu dɔrɔn sago ye quoi hali n'a sɔrɔ ni jamanaden bɛɛ da bɛ to a da fɛ donc o y'u ka taabolo ye donc an y'a ye waati min na wulikajɔ min kɛra jamanadenw de fɛ
a ɲɛmɔgɔya wulikajɔ ɲɛmɔgɔya o tun bɛ M5 RFP de bolo an tɛ se ka mɔgɔ si tɛ se ka fɔ ko i tɔgɔ ye fa karisa ye ko e de ta kun ye M5 RFP ɲɛmɔgɔ ye o tɛ yen ça n'existe pas o ye fɔlɔ ye o jamanadenw minnu ye wulikajɔ kɛ u y'a laɲini k'a fɔ ko fanga min bɛ olu kunna ni o fanga ɲɛmɔgɔ tun bɛ Ibrahim Boubacar Keïta bolo ala ka hinɛ a la ko o fanga in ka sɔsɔri an ka taa transition wɛrɛ la donc wulikajɔ minnu kɛra n'o mankan bonyana jamana kɔnɔna na an ye k'a fɔ ko a kun cɛra ni sɔrɔsiw fana ye ni o kolo ɲɛmɔgɔ fana tun bɛ maa min bolo n'a fɔ ko CNSP donc an bɛ se k'a fɔ sɔrɔsiw ani civiliw olu de y'u bɔ ɲɔgɔn na ka dankari o fanga in na donc o dankari la o fanga in na kun de tun b'a la a kun ye mun ye an ka bila an yɛrɛ sagoya la parce que an kun bolo fanga min tun bɛ yen o tun bɛ tubabuw ka jɔnya kɔnɔna na tubabuw ka jɔnya an bɛ se k'a fɔ o jɔnya kɔnɔna na donc o kɔnɔna de la fanga talen sisan sɔrɔsiw kɛlen ka ɲɛmɔgɔya sɔrɔ a kɛra gɛlɛya ye ka ɲɛsin Faransi ma o ni CEDEAO ma CEDEAO min ni ale kun sigira an maliyɛnw ni farafinna dugu minnu bɛ an lamini na an ka jɛ an ka CEDEAO sigi cogoya min na nɔgɔya da bɛ se ka kɛ jamanadenw ɲɔgɔn cɛ n'u bɛ taa bɔ ɲɔgɔn ye walima n'u bɛ sanni ni feere kɛ ɲɔgɔn cɛ a kun y'o de ye nka CEDEAO laban kɛra mun ye Faransi ka bolokɔnɔfɛn fo président yɛrɛ bɛ Faransi président yɛrɛ Macron bɛ bɔ a yɛrɛ sagoya la a nisɔndiyara a wasalenba k'a fɔ ko k'ale ye CEDEAO bila ci la quoi donc o ci kun ye mun ye donc comme fanga min taara sɔrɔsiw fɛ a ma bɛn olu ma cogoya min na jamanadenw bɛ se ka dimi fa o fanga sɔrɔsiw kɔrɔ walasa ka se ka dankari u ka fanga na o tuma na u bɛ gɛrɛtɛ sigi an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mali ye o tuma ni gɛrɛtɛ ye hakɛya dɔ sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye dimi ni wɔsi bɛ kɛ sababu ye fanga in bɛ se k'a lacɛn cogo min na a bɛ tiɲɛ o cogoya la taabolo kura min ni o laɲinina jamanadenw fɛ o bɛ se ka lacɛn cogo min na a bɛ lacɛn o cogoya la donc o kɔnɔna de la CEDEAO y'a to gɛlɛya b'an kan waati min na dɛ ka sɔrɔ k'u nana sɔn na embargo sigi Mali kun mais o embargo sigi Mali kun ni Faransi ka yamaruya de maintenant o embargo min sigira Mali kun ni a kun ye mun ye ka jamanadenw ani o ɲɛmɔgɔ sɔrɔsi kuraw ko ɲɛmɔgɔ kuraw n'olu ye sɔrɔsiw ye k'olu kɔ di ɲɔgɔn ma o de kun ye objectif ye nka o kɛra min ye Segu Ture ye kuma dɔ de fɔ a ko an bɛ nous préférons la liberté dans la pauvreté que la richesse dans l'esclavage an b'an ka kunna bon tɛ bamanankan n t'a fɔ an b'an ka liberté a bɛ faamu voilà an b'an ka voilà an b'an ka liberté fɛ ka to gɛlɛya kɔnɔ o ka fisa an ka danbe o ka to an bolo an bɛ gɛlɛya kɔnɔ o ka fisa nafolo b'an bolo an bɛ jɔnya kɔnɔna na donc maliyɛnw y'o jaabi de di tubabuw ma ani CEDEAO ma k'a fɔ ko a kɛra a nana ni gɛlɛya min kɛ n'u kan ka kɛ sababu ye ka ni aw ni ɲɛmɔgɔ kɔdɔ ɲɔgɔn ma o gɛlɛya in dɛ an b'o préféré k'an ka danbe to an bolo an b'an tɛgɛ di jamana ɲɛmɔgɔ ma parce que u sɔnna bi k'u jɔ an ɲɛkɔrɔ k'u ɲɛsin aw ma aw minnu jugu ye donc o bolo ɲɔgɔn min ye o de kɛra sababu ye ka kɛ ni kelenya k'o sabati an ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ k'an ka hɔrɔnya k'o bila sanfɛ ka réponse di donc o jamanadenw de bɔra ka caya kosɛbɛ ka tugu ɲɛmɔgɔ kɔ ka fɔ ko a diyara mɔgɔ ye a ma diya mɔgɔ ye embargo min sigira an kun parce que ɲɛmɔgɔ bɔra de fɔ ko embargo min sigi an kun an yɛrɛ fana bɛ embargo fana sigi CEDEAO fana mɔgɔ kun donc au 14 janvier o min kɛra o bɛ ne hakili lajigin min na maliyɛndenw ka hɔrɔnya n'u ka danbe o tɛ tulonkɛ la quoi donc a b'o de yira Cam san 3 tɛmɛnen kɔfɛ bi est ce que Pape bɔra ka hakilinaba min fɔ n'o tun bɛ mɔgɔw la est ce que a bɛ ten bi hali bi est ce que ŋuɲaŋuɲa bɛ mɔgɔw la wa an ka tiɲɛ fɔ san 3 tɛmɛnen kɔfɛ ɲagaɲaga min tun bɛ mɔgɔw la transition ko la 14 janvier ko in yɛrɛ la an bɛ se k'a fɔ ko belebele bɔra a la parce que 2021 2022 2023 i b'a k'a fɔ ko ɲagaɲaga min tun bɛ mɔgɔ la kosɛbɛ i b'a k'a fɔ ko caman bɔra a la kosɛbɛ quoi parce que o bɛ faamuya parce que mɔgɔw y'a jigiya k'a fɔ ko fanga n'an y'a dɛmɛ a bɛ se ka taa wolo hɛrɛ caman na malidenw y'o jigiya kosɛbɛ c'est pourquoi an bɛ profiter ka malidenw fo kosɛbɛ parce que résilience ni muɲu tɛ fila ye malidenw ye dɔ kɛ dɛ halisa an b'a la an bɛ se k'a fɔ dɛ sans risque de nous tromper malidenw ye muɲu ni sabali min kɛ nin sɔrɔsi fanga la n'u y'a kɛ politique fanga dɔw tɛmɛna n'u tun y'a kɛ o la an bɛ dingɛ dɔ kɔnɔ an tɛ se o dingɛ kɔnɔna la parce que chaque fois politique mɔgɔ b'a fɔ k'a bɛ décision dɔ ta mais a bɛ siran ni y'a ta jamanadenw bɛna muruti n kama mais nin sɔrɔsiw tile la ninnu ye fɛn caman kɛ ni politique fanga fɛn tun y'a kɛ i ka fanga bɛ dafiri mais malidenw y'u muɲu n'a ye a jateminɛ mɔgɔw ye kurantigɛ muɲu mɔgɔw ye gɛlɛya ni fɛn caman muɲu ko parce que an ka jamana ɲɛmɔgɔ de don an dalen don u la an b'u kɔ n'u taara yɔrɔ min na an bɛ u kɔ
Et moi je pense que au plus temps be ka taga sarate soro law voilà sarate soro mais sarami be se ka sola ni akun kera beje herem be se ka da beje herem la parce que ni jamana here soro malem be ka here glonen bol la quoi amour fo mo tuma chama quoi c'est pourquoi am be kele ka ante fin ni ala voilà parce que ça ne sert à rien ka ke fin soro jamana min ko la kana balia nyonya le kosobe parce que e mana soro to ni ma kele kana balia kollo e abe bi de no abe bi proche do ka donc autant se battre à ce que jamana de ka bo dinga ko jamana ka la kana jamana ka yiriwa e be fin soro lo ni jamana be ka tanye bebe do soro la donc je pense que malidon ka intensité be ka do ka kosobe d'autant plus que ni wati laba nunu na jamana ɲɛmɔgɔ dɔw ka bɔli bɛ ka mɔgɔ tɔ yɛrɛ jigi tigɛ ni ko jamana ɲɛmɔgɔ m'a préciser n bɛ CNT mɔgɔ dɔw fɔ a la parce que en réalité jamana ɲɛmɔgɔ baw o la n bɛ n tɛgɛ ɲɛsin président le général d'armée Assimi Goïta n bɛ n tɛgɛ ɲɛsin ale de ma u ka fɛɛrɛ kɛ u ka essayer u ka kuma dɔw cadrer transition ɲɛmɔgɔ dɔw ka niveau la u k'u n'u bɛ se u ka kuma minɛ u la parce que mɔgɔw y'u muɲu mais kuma fasugu dɔw bɛ yen nɔ a bɛ mɔgɔ jigi tigɛ à la rigueur à la limite a bɛ mɔgɔ bila révolteli la parce que on doit pas oublier que embargo binna jamana kan embargo in binne jamana kan a kɛra sababu ye maliden caman ka sɔrɔ nana kana nagasi kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ MINUSMA gɛnna a gɛra maliden dɔw ka sɔrɔ kan Barkani gɛnne a gɛra maliden dɔw ka sɔrɔ kan mais o bɛɛ la maliyɛnw ko k'an b'an muɲu an bɛ sabali n'an ka hɛrɛ bɛ nin de la ala k'a latigɛ mais an bɛ to nin sira in kan bon mɔgɔw caman bɛ ka kuma bi u bɛ CNT la u bɛ gouvernement na u bɛ jɔyɔrɔ caman na dɔrɔmɛ kelen dɔrɔmɛ olu ma ja ko u ka sara la ko jamana gɛlɛya binna jamana kan ne man kan tɛ ka nin sara ta ka sɔrɔ jamana bɛ nin cogo la bon olu kelen pire que ça pendant que malidenw bɛ o résilience la olu b'u ka miliyɔn cɛ kalo la et puis ils sont tout le temps sur des plateaux k'a fɔ k'an k'an muɲu an ka sabali yɛlɛma hɔrɔnya tɛ sɔrɔ ka sɔrɔ n'an ma sɛgɛn n'an ma tɔɔrɔ n'an ma ɲani aw dun bɛ ka miliyɔn ta kalo la maliden dɔw caman ka baara tiɲɛna kurantigɛ sababu la caman ka baara tiɲɛna parce que gɛlɛya min bɛ ani an dafe jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka da sababu caman kan n'i taara an ka dɔgɔtɔrɔsow la bi a kɛra ko mɔgɔ fagayɔrɔ fura tɛ yen nɔ kɛnɛya tɛ yen nɔ sɛnɛ bɛ ka gɛlɛya balo ni sɛnɛ gɛlɛyara balo kɔni bɛ gɛlɛya ça c'est logique jeunes mago bɛ baara la cogo min na o tɛ ka sɔrɔ ten cogo la projet tɛ ka financer fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ financement sɔrɔ côté o côté la a caman datugura mais o bɛɛ n'a ta malidenw ma pousser ka kɛ révolte u y'u muɲu k'u sabali et moi je pense que en réponse à cela jamanakɔnɔdenw fana tun kan ka jabili kɛ ni min ye depuis o waati la fo ka n'a bila bi la n tɛ sɛgɛn a fɔli la o de fana ye ka renoncer avantage la jamana bɛ min di quoi du moment que jamana bɛ siyɔrɔ d'i ma a bɛ dumuni d'i ma a b'i furakɛ a bɛ mobili d'i ma a bɛ carburant k'a la a bɛ téléphone d'i ma i tɛ fosi sa et pendant ce temps mɔgɔ binna gɛlɛya kɔnɔ minnu ka fɛn bɛɛ gulonnen don u ka sara la u ka balo b'a la u ka so sara b'a la courant b'a la ji b'a la denbaya ka fɛɛrɛ bɔli bɛ a la olu ka fɛn bɛɛ jɔra olu binna malo ni lebu kɔnɔna la moi je pense que à un moment donné wagati man ka kɛ dɔw fana ka bɔli wagati ye ka ɲagara labɔ kɛ u la e bolo quoi ne bolo o wagati ma tigɛ kɛ parce que CNT yɛrɛ bibi in na n'i ye malidenw yɛrɛ bolo jigin yɛrɛ n'i y'a jubaju bɔ CNT la a tɔ b'i dɛn ayiwa Pape san 3 tɛmɛnen euphorie min tun bɛ yen maaw tun yɛrɛ tun bɛ wuɲa min kɔnɔna na ani bi a bɛ cogo di voilà donc il faut que mɔgɔw ka fɛn dɔ bɔ ɲɔgɔn na comme y'a fɔ ko euphorie ni den bangena don min na ni denkuli bɛ kɛ mɔgɔw bɛ kule ni tɛgɛba fɔ ni fɛnw bɛ kɛ mais ni den bɛ ka kɔrɔbaya ka taa ɲɛfɛ anniversaire la o kelen tɛ kɛ o voilà donc mɔgɔw bɛ ɲangare cogoya min na denkuli don ani denkuli tali ani anniversaire olu ɲangarew tɛ kelen donc il faut que mɔgɔw ka fɛn dɔ c'est à dire c'est pas une question forcément d'euphorie mais action dɔ de kɛra réponse dɔ de dira donc o ye waati dɔ de marqué donc un waati min marqué o de 14 janvier et ça s'arrête là a banna o dɔrɔn de ko souveraineté retrouvée maintenant est-ce que la question an bɛ waati min na an ka souveraineté bɛ an bolo wa a t'an bolo est-ce que an b'an yɛrɛ sagoya la wa an t'a yɛrɛ nka an b'an yɛrɛ sagoya dafalen la parce que bi Mali armée ye Kidal minɛ ka sɔrɔ tubabu tɛ ka sɔrɔ MINUSMA tɛ ka sɔrɔ organisation wɛrɛ tɛ donc déjà o ye ka an ka armée bila an yɛrɛ sagoya la n'i ye lakana jɔyɔrɔ ta jamana yɛrɛ fana kɔnɔ a ma nɔgɔ dɛ n'i y'a ye i bɛ ko o ko kɛ i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la i bɛ taa nin yɔrɔ la lakana de bɛ yen donc ɲɛmɔgɔw ɲɛsira min ma fɔlɔ kosɛbɛ o de lakana ko ye mais lakana ko ta a bɛɛ ye parce que ni gouvernement ta i t'a sɔrɔ ministère caman bɛ yen c'est vrai i bɛ jamana taabolo caman ye i t'a sɔrɔ tɔka jɛ caman b'a kɔnɔna na bon mɔgɔ bɛ nin parce que il faut que mɔgɔw ka faamuya k'a fɔ ko nin wara min filɛ nin ye a tɛ se a kunkolo tɛ se ka to mɔgɔ kelen bolo quoi ko tɔw k'a bila k'a lajɛ quoi bɛɛ de bɛ wara fan dɔ minɛ o diyagoya de ka maîtrise ka gɛlɛya maîtrise ten de n'i ye fan dɔ bila n'i jɔyɔrɔ bila a bɛ kɛ gɛlɛya ye donc kuma kun ye mun ye parce que fɛn fɔlɔ min bɛ yen jamana bɛ jɔ ni min ye o ye politiki de ye donc politiki de échec kɛra sababu ni sɔrɔsiw nana u sen don politiki kɔnɔna na donc fo politiki de ka na jamanadenw yɔrɔ jamanadenw k'u ka seko n'u ka dɔnko k'o don politiki de kɔnɔna na walasa ka fɛɛrɛ duman de d'a ma
an bɛ se ka jamana jɔ ni min ye président min bɛ sanfɛ ou bien CNT ɲɛmɔgɔ ou bien ministère de défense olu dɔrɔn tɛ se ka a dɔnniya dafalen to olu bolo k'a fɔ ka solution bɛ sɔrɔ a solution bɛ bɔ yɔrɔ min jamanadenw fana yɔrɔ an labɛnnen ka ɲɛsin olu ma an tɛ se ka sen bɔ a ko la donc n'i ye o sira ta c'est vrai an bɛ critique kɛ mais an bɛ phase min na sisan an ka proposition kɛ parce que munna an bɔra gɛlɛya min kɔnɔ mali tununi ko kuma de tun bɛ yen mais bi an bɛ yɔrɔ min na sisan mali tununi ko kuma o bɔra yen parce que surtout an bɛ ka taa min na sisan an bɛ ka taa AES yɛrɛ cadre kɔnɔ confédération peut-être fédération donc ko bɛ ka évoluer cogoya min na c'est le moment que maliyɛnw k'u organiser politique kunda ka fɛɛrɛw de bɔ fɛɛrɛ b'a to sisan an bɛ lafiya dɔ sɔrɔ kɛnɛya bɛ se ka sabati an fɛ cogoya min na an k'o kuma ɲɛfɔ kalan bɛ se ka sabati cogoya min na an bɛ se k'o kuma ɲɛfɔ baloko bɛ se ka sabati cogo min na an ka ɲɛnamaya kɛcogo an b'a labɛn cogo di an ka k'o kuma ninnu de ɲɛfɔ daminɛ jamana bɛ jɔ cogo di fo kuma de ka fɔ pour que nɔgɔya ka se ka kɛ mais o tɛ dépend mɔgɔ kelen na dɛ o bɛ dépend jamanaden bɛɛ la Kassim pour que se ka kuma ni yɛrɛ kuncɛ yɔrɔ o mun ye ni transition parce que transition depuis ala ye diɲɛ da transition bɛ yen et puis ala yɛrɛ ye tamasire ɲuman d'a ma transition ko la n'i ye kira bɛ Nabila Musa chrétiens ni silamɛw b'a fɔ cogo min na en tout cas le prophète Musa voilà pour que mɔgɔ ka n t'a dɔn a fɔ cogo jumɛn Moïse Musa bon vraiment bɛɛ ka a jateminɛ kɔnɔ a ɲuman fɔtɔli n bɛ ka ɲini ka fɔ voilà a ka tariku kɔnɔna na transition de kɛra parce que ala y'a ɲini Musa fɛ a ka bɔ faruna yɔrɔ la jamanadenw bɛ jɔn a kɔnɔ ka taa n'u ye terre promise la ka t'u bila hɛrɛ kɔnɔna na normalement ala yɛrɛ ye kuma min fɔ ko u bɛ tagama in kɛ tile 40 de mais ala n'u ka kungɛlɛya farafarali daniya bala ɲɔgɔn na fɔ ɲɔgɔn kɔ kuma caman baarakɛbaliya o ye san 40 de kɛ donc mali transition bɛ ten de an kan ka tile 40 de kɛ n'an y'an sigi ka ɲɔgɔn sen minɛ k'an baga ɲɔgɔn bolo minɛ n'an m'an tile fali kɔ kan an bɛ san 40 kɛ transition a tɛ ban transition tɛ diɲɛ fan si k'a fɔ ko transition bɛ daminɛ ko 1 mois 2 mois 3 mois t'a la tant que baara ma ban a tɛ ɲɛnabɔ dɛ walima ni dun ma fanga sɔrɔ don ta sanfɛ transition tɛ ban donc min daga di an bɛɛ la an k'an tile fali kɔ kan an k'an ɲɔgɔn bolo minɛ an ka ɲɔgɔn sen bila an ka baara kɛ. ayiwa sinon n bɛ fɛ ka rebondir yɔrɔ dɔ la par rapport à ça par exemple Moïse ye terre promise sira ta Moïse était à pied a n'a ka communauté mais Moïse ma yɛlɛ mɔgɔ kɔ la ou a ma yɛlɛ yiri sanfɛ k'a fɔ ko mɔgɔ y'a ta bere la a tɔgɔmara tɔw nɔfɛ. Il a vécu les mêmes souffrances que son peuple. C'est pourquoi il m'a dit que le peuple malien, malien est résilient, c'est un sabali ke. Ne fera que me fait jamana donc fera ko munyo sabali kele ne ke quoi. Donc kurango gela mi kuno na manya na nya banko di wartala. Am be kun alam na am be kan sigi dibila. Mais il faut pas que jamana na fula ke saobier ka groupe ou be pano sanga bla do fe no. Pendant que do bara maintenant dibi be no. O te ka se ka jisman sɔrɔ k'a min funteni fɛ dɔgɔtɔrɔso la o te ka se ka kɛnɛya sɔrɔ parce que courant tɛ yen nɔ donc o ye soudeur o tailleur ye o ka baara jɔra parce que courant tɛ yen nɔ ne ko n kan ka bɔ o de kɔnɔna la donc état bɛ ka masalaya minnu bɔ ka poste nominatif sara n'o o kun tigɛra k'o reconcentrer yɔrɔ yɛrɛ la ne muɲu sabali don n'i bɛ CNT la déjà jamana ye bɛ ka carburant fɛnw di ma i tɛ jɛ o sara kɔ sa i k'a fɔ ko bon ne ye nin fara fɛn jamana musaka kan n'i bɛ gouvernement na il faut faire pareil et même au exemple wo sanfɛla la le président de la transition c'est vrai a jara 2 tiers kɔ mais n'a kun jɛra bɛɛ kɔ ka to ni général Sala ye là o fɛnɛ bɛɛ kun ka ye o bɛɛ kun bɛ an dɛmɛ résilience la kosɛbɛ quoi. Bon parce que a jara 2 tiers kɔ o fɔra an ɲɛna donc j'imagine que n'a ma fɔ an ɲɛna k'a jara tɔ fɛnɛ bɛɛ kɔ an b'a bisigi halisa k'a fɔ ko a bɛ k'a ta quoi sinon 2 tiers ta o ma dogo an na quoi mais ni a bɔra don min na k'a fɔ ko a jara o fɛnɛ bɛɛ kɔ ka général Sala to yen nɔ là on va comprendre maintenant que an ka ɲɛmɔgɔw sɔnna ka sɛgɛn an nɔfɛ o la kɔrɔ Kassim n'an bɛ bu dun an bɛ bu dun mais an b'an ka ɲɛmɔgɔ kɔ fɔyɔrɔ min na mais dɔ bɛ suma la dɔ bɛ tile kɔrɔ k'a fɔ ko an ka muɲu halisa o mɛn. e bolo souveraineté retrouvée y'a sira bila de wa. souveraineté retrouvée ne bolo a y'a sira bila parce que en réalité pour que an k'a fɔ ko an ye an ka souveraineté retrouvée yɛrɛ ko an y'a sɔrɔ an sago a yɛrɛ la il faut pas que an kana kɛlɛ kɛ k'a fɔ ko an b'an ka jamana bɔ jɔnya la jamana dɔw bolo puissance dɔw bolo ko ka tila ka na malidenw ta k'o don jɔnya la fanga dɔ fana kɔnɔna la il faut que an ka bɔ o de kɔnɔna la parce que souveraineté ni a ma kɛ n'a ma exercer ni hakili ye ani faamuyali ye i b'a k'a fɔ ko a laban bɛ kɛ i b'a fɔ ko fangala régime fasugu dɔ quoi ou
kuma bɛ di mɔgɔ minnu ma dɔrɔn u ye mɔgɔ minnu ko a bɛɛ ka ɲi olu de bɛ yamaruya olu ka kuma i b'a k'a fɔ maa minnu bɛ fɛ k'u hakilinata di mɔgɔw hakilinata fɔcogo ka ca o papa ye fɛn dɔ fɔ k'a fɔ ko les gens doivent faire des propositions ka bɔ critique kɔnɔna la mɔgɔw bɛ proposition kɛ mais proposition kɛcogo tɛ kelen ye parce que ni ne kuma t'o jateminɛ tu as l'impression que tension bɛ n na n bɛ a kɛlɛlama nɔfɛ mais c'est ma façon de m'exprimer mais ni fana ni n ka hakilinata don jamana ko la ni jamana ɲɛmɔgɔ y'a lamɛn ka baara kɛ n'a ye u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ fɛn caman na kosɛbɛ donc je pense que souveraineté retrouvée fɛnɛ n'a ma ɲa k'a bɛ ɲa fɛnɛ a k'a sɔrɔ malidenw ka sigi ka kuma ni ɲɔgɔn ye mɔgɔ si kana bila kɛrɛfɛ clan kana créer e ye transition dɛmɛbaga ye e bɛ transition contre la donc an tɛ baara kɛ ni e ye il faut que an ka bɔ o kɔnɔna la bon souveraineté retrouvée n'a ma ɲa fɛnɛ a bɛ ɲa an bolo fɛnɛ f'an ka yurugurugu ani dunkojuguya f'an ka o fɛnɛ kɛlɛ papier yɔrɔ dɔ fɛnɛ fɔ maintenant n bɛ fɛ ka rebondir o fɛnɛ kan o ye k'a fɔ ko jamana kɔnɔna la par exemple le terme m'échappe là voilà politique de bɛ jamana baara kɛ donc bi n'a fɔra ko san 3 kɔnɔna la toutes les conditions ont été créées pour que politique mɔgɔw kɛ ɲuguntɔmɔgɔw ye jamana kɔnɔna la alors que c'est des gens u bɛ baara yɛrɛ la mais u y'a décider k'u bɛ politique sira de tɔgɔma jamana bɛ mara ni politique de et politique mɔgɔ tɛ se ka sɔrɔsi ka rôle jouer sɔrɔsi tɛ se ka politique mɔgɔ ka rôle jouer je pense que jamana kɔnɔna la bɛɛ optera choix dɔ de la et mais politique mɔgɔ kɛra ɲuguntɔfɛn ye n ye min fɛnɛ mɛnna qui est très déplorable parce que bibi na sɔrɔsiw bɛ fanga la ɲina kɛra sɛnɛkɛlaw kɔ ɲina kɛra école maître kɔ ɲina kɛra dɔgɔtɔrɔw kɔ bɛɛ ko sɔrɔsiw c'est vrai an bɛɛ ye sɔrɔsi ye mais il faut pas que an kana ɲina couche tɔw fɛnɛ bɛɛ kɔ qui travaille c'est un ensemble nin bɛɛ de bɛ ka baara kɛ ka jamana mara parce que sɔrɔsiw bɛ ka kɛlɛ kɛ ka jamana lafansa ka malidenw n'u bolofɛnw lakana ça c'est très bien mais il faut qu'an kana ɲina fɛnɛ ko dɔgɔtɔrɔ dɔ fɛnɛ b'u ka vie sacrifier diɲɛ don o don bana cɛjugu cɛla bana minnu bɛ se ka yɛlɛma ka walasa ka se ka mɔgɔw fɛnɛ furakɛ sɛnɛkɛlaw bɛ kungo kɔnɔ diɲɛ don o don sajugu ni warajugu cɛla ka sɛnɛ kɛ walasa an ka se k'an bolo kuru k'a bila an da ka dumuni kɛ i b'a ye k'a fɔ ko école maître fɛnɛ bɛ ten tɔ a bɛ k'o risque kelen ta zone dɔw bɛ yen nɔ hali sɔrɔsiw tɛ yen nɔ mais école maître bɛ ka risque ta ka cours di yen nɔ sachant bien que n'u tɛgɛ taara u bɛ faga et moi je pense que parce que ko nin couche bɛ fanga la an bɛɛ k'an cɛ ka tugu o nɔfɛ sinon kunun tɛgɛrɛ tun bɛ fɔ politique mɔgɔw de kun mɔgɔw kun hakili tɛ sɔrɔsiw la kosɛbɛ o mais parce que bi sɔrɔsiw bɛ fanga la politique mɔgɔw kɛra ɲugutɔfɛn ɲina kɛra dɔgɔtɔrɔ ni fɛn tɔw il faut que à un moment donné que an ka bɔ o kɔnɔna la an ka Mali de dɛmɛ c'est pour que transition ko mɔgɔ caman t'an ka hakilina faamuyala kan nous on a dit on peut pas an tɛ se ka wagati dɔ dɛmɛ an bɛ jamana de dɛmɛ parce que transition ye waati kunkurunin de ye a man kan tɛ ka éterniser plus a bɛ mɛn plus a bɛ gɛlɛya et je pense que mɔgɔ minnu bɛ fanga la s'ils pensent que hakilina ɲuman b'u la ka se ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔna la u ka élection organiser u ka fanga ɲini parce que u ye fɛn caman kɛ u ma sara maliyɛnw na o fana ye faute dɔ ye o fana bɛna gɛlɛya se souveraineté retrouvée fana ma parce que n'a de y'a fɔ an bɛɛ kan ka jɛ ka tɔgɔma ɲɔgɔn nɔfɛ pas un seul pas sans le peuple donc a bɛ décision fɛn fɛn ta concerter le peuple et a y'a ka légitimité sɛmɛ peuple la an ka taa ɲɔgɔn fɛ mais décision caman tara peuple kun kan ka ɲina parce que an bɔra CEDEAO la le peuple n'a pas été consulté par rapport à cela tuma la communiqué yɛrɛ bɛ kɛ le ministre Abdoulaye Maïga a bɛ bɔ tuma la dɔrɔn ka communiqué hali avis yɛrɛ tɛ k'a la i bɛ to tuma la circulation dɔ bɛ i bɛ bali k'a mɛn dɔrɔn ko wa an bɔra nin na ou an ye nin kɛ mais ka sɔrɔ avis ɲininkali ma kɛ donc je pense que jamanakɔnɔdenw doit former un ensemble avec les dirigeants. ne ka ɲininkali bɛna s'i ma o yɔrɔ de la sisan parce que a da sera yɔrɔ min o de tun ye n ka ɲininkali yɛrɛ ka se i ma o ye k'a fɔ n'i ye mɔgɔ dɔw ɲininka u b'a fɔ ko an ye nin kɛ an m'an sara CEDEAO la an ye nin kɛ an m'an sara mɔgɔw la an m'an sara maliyɛnw na mais degun minnu tun bɛ maliyɛnw kan ko minnu tun bɛ ka kɛ Mali kɔnɔna na fɛn caman minnu tun bɛ ka kɛ yan minnu fana tun bɛ fanga la hali n'a sɔrɔ kalata kɛra est-ce que olu yɛrɛ fana tun b'u sara maliyɛnw na k'o kow kɛ wa. voilà ne yɛrɛ ma se ka fɛn min faamuya ko an m'an sara ko peuple malien c'est à dire ko ɲɛmɔgɔ m'u sara peuple malien la k'u ka décision dɔ ta mais waati min na CEDEAO bɛ embargo k'an kun u sara jɔn de la sa waati min na CEDEAO bɛ embargo kɛ Mali kan ka gɛrɛtɛ sigi an kan ka ni cɔrɔ an kɔnɔ n'o kɛra sababu ye ka ni su caman bɔli ye waati min na CEDEAO bɛ ka armée labɛn force d'attente labɛn ko bɛna mugu ni kisɛ ci an ka sɔrɔsiw la fanga na olu sara maliyɛn jumɛn na donc c'est à dire sarana d'abord o b'u sarala sugu ye Mali taxi jumɛn de bɛ yen accord min signé na an ka jamana kɔnɔ u sara jɔn de la sarana kɛra jɔn na accord signé ka ban jɔn de sara jɔn na donc il faut comprendre que an bɛ min kɔnɔna na an bɛ transition a kana k'a kɔnɔ ko élection kɛra na ni nin ye koyi élection ma kɛ ka na ni sɔrɔsiw ye fanga na sɔrɔsiw ni équipe dɔ de bɛ yen ani civil équipe dɔ de bɛ yen olu de bolo ɲɔgɔn ma ka fanga jagoya bin donc o ye fanga ta fanga la jagoya la k'u sigi donc u sigilen bɛ sisan projet de b'u bolo. Donc, dans mes traditions, on n'est pas dans un truc normal.
Maintenant, tradition comme ni sarana comme au sarana que au choix qu'elle n'a. Donc vraiment ni ma sarana famna ni rola quoi. Donc laisse tomber ni sida au moti sarana. Un refanta sarana taneti. Quel est mon Dieu bakete. Maintenant, il faut comprendre que même avant tout ça, force politique chama de wula. Munu ya yini chen chama ka foko ko sida au anga bo sida wala. Est-ce qu'il y a famille? Donc au lukera ka teme kaba. Bon, ni nyemoko y a une décision ta. Je pense que ou a prérogative de droit et puis anga teme au lugar. Et bon, parce que comment obligata ni gelea nous folie. Parce que allez sigana de sur un territoire là, est-ce que vous le tiki ba ko no tiki e moni muye. Allez ba souveraineté retrouver nge 3 mina. Nereta do allez ba korobedi souveraineté retrouver mon. Souveraineté en uta resta quoi là. Si ça m'a resta quoi là, ça n'est comment faut qu'ailleurs faut qu'on entend resta quoi là, ni kona na d'accord. Mais allez bien jamana de goût fois. C'est vrai de goût même jamana d'aucun. Mais qu'il y en a qui qu'on a fait de goût civil des camps, mais de goût soit sous quoi. Walma soit sous des de goût des camps et civil de goût marrant quoi. Et il est exemple client, il est présent quand il dit qu'on faut que 150 millions, qu'on aille 100 millions blancs. Pour que Kadji dit Mroma. Non, j'ai dit globalement à dire 2 tiers. Non, oui, globalement, non. À dire 2 tiers. Ah non, mais officiellement, à dire 100 millions de corps. C'est 5 millions. À mon mara RSA. Donc 100 millions, à mon blassa, quoi, à dit Mroma. Au DTA. Donc c'est aussi simple que ça. Avant que Oluk allait au Kéo, Mounouk Mata, le roulé Mouké. Parce que, par exemple, Moussa Mara Tachissan. Moussa Mara, il y a Foko, Ablem Magaye, au Fanamike. Ko Ablem Maya, comment à Kete, mais Ablem Maya, comment Wotade. Ko Ato Bla. Trésor condamné. Mais allez Moussa Marao, quand tu député à la condamné, allez kale 1 million et 2 millions ni Hassan, qu'on le voit beaucoup à genoux demain. Mouna allez au trésor qu'on a à genoux demain. Donc ça dit, il faut faire attention. Les 100 millions de présents a dit quoi, dit dit Mouroma, parce que vous voyez, il faut que minoro de Mouroma quoi. En meilleur courant en fait, mais demandez payer demandez numéro taille quoi. Est-ce que vous m'avez demandé numéro ici à 2 sandoy. What il n'a pas courant yini. What so 2 francs avec la yini. La cana pour que moi on a bureau qu'on le fera. Maintenant, non, je vais terminer. Maintenant les 100 millions me dira pour que ça dit Mouroma. Moi me dira dit Mouroma. Oui présent ka chef de cabinet au soit sido. Aba bureau qu'on aba les qu'on mouli ni font c'est bayo. Mais au bas bali ka wuli ka joga ta dit Mouroma. Au dit toi allez dit toi là qu'on a non. Présent ka mo carrément toi au dit qu'on a. Quand là mo ta otage qu'on a. Mais on souvent bolo fanana. Ou sous côté soit sous ou le soit sous des mais sous côté soit sous moi musu ba bolo do ma bolo donc souvent mo be wuli ga jodo ke ou be toro ou be yani wala sa jamandi wa sa RSO donc il y a de fo il be de fo ka berbe 3 minutes ga do fan do gashi la quoi parce que soit si encore te ko ye baga en quoi ou qui est fouillé il adama des francs normal mais adama des un citoyen plus parce qu'il y a décidé qu'il ni de dit voilà c'est kata to francs ni la makara quoi ou de soit si c'est pas que n'était sur sous demain et série un ambassadeur France tamanke sur sous demain là un marché tamanke docteur demain là qu'auquel médecin frère demain là j'ai dit globalement que Malido me gagne la couche toko ku nyeshi secteur clé parce que be fanga là donc moi je me dis que si ne docteur frère Mali président ni na be sur sous ko ni na be Sénégal ko be te faut que docteur ku sagana Mali ko ku toro là tiens là on a fait avec ko be ka ne ko nganga bod là parce que il faut que anga différence la créer sur la si nous fait fanga là ani sur la si nous be kele kero là ne ko ngo keleunte il be politique joro là il be politique barad là donc politique baradou c'est soumise à des critiques. Donc il y a des décisions d'autant ni tegre be se ka fo ni amanya fene critique be se ka kefene mais otahira ka fo ki be ka surasi munu be kelekelo ki be ka olu dénoncer on a dit olu be kelela bede wa an bebe akona la sabula anga mo be no il fate no i dogoni be no i terge be no i ka mo nyona be no tout simplement maliens ba akona c'est pas des burundais c'est pas des tchadiens c'est des maliens qui ont décidé de porter l'uniforme sacrifier leur vie pour défendre la patrie les maliens et leur bien donc amba ta au global fait bon kana sara ko yoro fena niveau antena personnaliser ka mo to fe fala mais il a fait une période exceptionnelle qu'on a là les Moussa Mara quand ils ont dit que ko ani Hassan Koubou ka ward injecté demson tala barala on nana kalata sira fait ou ka commune votera ou ye ou ko anta warta amba war ke ka jeune ga fin financer mais ninta là élection ma ke ka nisiki parce que fin de tiena politique mo clé là nous nana ko la clé mais faut pas qu'il nana ki fin de la clé il règle nga to golonga ta fait sinon on nana so politique mo décision ta kan ni barkanio ou yo o abroger politique mo nana ni minusma ou yo o abroger mais politique mo yo 150 millions bla
Kuluba président ye o ma abrogé wari min bilala CNT mɔgɔw ye o ma abrogé wari min bilala gouvernement ye o ma abrogé tout simplement wari min bilala poste nominatif ye o ma abrogé donc ça fait que min bɛ jamana kan globalement magakɛro la mais min bɛ anw yɛrɛ ka traitement personnel concerné olu politique mɔgɔw y'o décision ɲuman ta mais il faut à un moment donné qu'an ka b'o la on a dit i bɛ tout près parce que comme an bɛ AES la an bɛ exemple ta AES ye i bɛ i di n ka capitaine Sara u bɛ n bɔ président Sara k'o bila fɛn kɔnɔna la bon fɛn bɛ ka ji di mɔgɔw ma moi je pense que gouvernement kɔnɔna la il y a le ministère des mines et de l'eau parce que ni président k'a b'a baara bɛɛ kɛ après maliyɛnw bɛ jigin ministère des mines et de l'eau la k'a fɔ ko a tɛ ka ji di mɔgɔw ma k'a ka baara don ni président ko k'ale bɛ fura di mɔgɔw ma a ka sira fɛ œuvre sociale sira fɛ mɔgɔ bɛna jigin ministère de la santé la k'a fɔ ko ministère de la santé bɛ yen nɔ mais minɛn tɛ yen nɔ donc ni président ma min san ministre tɛ se k'o san et pourtant a dun bɛɛ ye jamana nafolo ye c'est pourquoi on a dit n'i kun y'a bila jamana kɛsu kɔnɔ a tun bɛ répartir ni secteur ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ ka ji min di ministère de la santé bɛ ministère l'énergie et de l'eau bɛ o ji di i bɛ ka fura min di santé bɛ o di i bɛ ka baara min créer emploi bɛ o créer comme ça ministre bɛɛ bɛ tɔgɔ sɔrɔ gouvernement bɛ tɔgɔ sɔrɔ et président yɛrɛ bɛ tɔgɔ sɔrɔ o kɔnɔna la parce que e de y'u bɛɛ bila baara la. c'est-à-dire mɔgɔ bɛ sosala tuma min na an ka bɔ sokotara bɛɛ la quoi e bɛ taa i girin président ka nin 100 millions ni fitinin ni 50 millions président min bɔra sa avec les mines simplement sanu gansan milliard ba kelen mais milliard ba kelen o million kɛmɛ joli b'a kɔnɔ million kɛmɛ duuru million ba kelen o de ye milliard c'est-à-dire quoi an ka bɔ c'est million kɛmɛ o siyɛn ba kelen o de ye million kɔnɔ président ka nin wari nin a ɲɔgɔnna ba kelen a y'o de bɔ k'o di mais e bɛ se k'a fɔ k'i bɛ o fɛn ninnu comparer cogo di an bɛ ka min ɲɛɲini an tɛ k'a fɔ ko ka ji c'est-à-dire ka ji di mɔgɔw ma dɛ on fait pas ça an bɛ fɛ Mali ka kundama dɔ de sɔrɔ o kundama ye mun ye diɲɛ kɔnɔ a ka fɔ ko politique sira fɛ ko an ye fɔlɔ ye a ka fɔ sɔrɔsiya sira fɛ k'an ye fɔlɔ ye e ka bi Mali la man Mali min bɛ kuma bi ONU kɔnɔ ani kunu Mali o tɛ Mali suwa kelen dɛ waati dɔ kɛra ni Macron kun kumana i bɛ ka kuma ɲini a ka ministre des Affaires étrangères fɛ ka sɛbɛn kɛ ko ka taa yafa deli Macron fɛ mais ni sen na Macron bɛ kuma a bɛ jaabi fo Mali bɛ taa plainte déposer Faransi kama ONU kɔnɔna na c'est waati tɛ kelen donc tuma dɔw la dɔw bɛ yen e ye min fɔ parce que e b'a min fɔ ça le problème mɔgɔ kan k'i yɛrɛ bakun kɛ mɔgɔ kan ka ɲinɛ don kɔ ka jamana lajɛ quoi b'a faamuya minɔgɔ bɛ na dɛ nin bɛ na nin bɛ na dɛ jamana de b'i bolo halisa an ka jamana in lajɛ fɔlɔ bani b'a faamuya la question matérielle la o bɛ na mais an ka hɔrɔnya n'an ka danbe an k'o lasabati fɔlɔ parce que adamaden n'i ka hɔrɔnya n'i ka danbe n'o ma lasabati ye kɛ i bɛ fɛn fɛn sɔrɔ k'o dun i kɔnɔ a t'i fa a tɛ nafa ɲɛ i ye quoi b'a faamuya donc par rapport à ce que toi-même tu viens de dire ce qui est d'abord important aucun sacrifice n'est petit pour sauver sa patrie b'a faamuya donc waati min na i bɛ ka nin kuma ninnu fɔ a bila i kunna fana ko dɔ fana bɛ min ka dɔ kɛ min fana ka bon ni i fana tɛ quoi an bɛɛ bɛ caman an fan de la voilà donc sisan an ka vraiment jamana tɔɔrɔ kuma in a fɔra bɛɛ hali président yɛrɛ ko ça va pas donc ni bɛɛ ko ça va pas sisan a tɔ ye jumɛn ye sisan an b'a dilan cogo di donc o dilanni o fɛɛrɛ ninnu an ka ɲɛsin o ma sisan an k'o ɲɛfɔli daminɛ. an ka ɲɛsin dilanni fɛɛrɛ ma dakuruɲɛ miniti kelen parce que an y'a ye sisan k'a fɔ souveraineté a faamuya cogo caman fɛ a n'a faamuya cogo e fɛ kelen tɛ e ta ye an ka jamana taabolo ni a kɛcogo faamuyali ye caman ta ye hɛrɛ ka se ka kɛ ka fɛnw damakɛɲɛ jamanadenw ma ale ka faamuya cogo ye o ye nka e bolo an ni diɲɛ a n'an kɛcogo a n'an ka mara kɛcogo ni fɛn minnu yɛlɛmana o don caman bolo an k'a lajɛ hali bi fɛn minnu bɛ sɔrɔ olu ka bɛn jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka nafa sɔrɔ a kɔnɔna na an y'aw ka o baabu o faamuya caman miniti kelen souveraineté retrouvée e yɛrɛ bolo san wɛrɛ ta a kan ka kɛ cogo di. san wɛrɛ ta ne yɛrɛ bolo an ye gɛlɛya fɛn fɛn cité sisan san wɛrɛ ta kan ka sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen nɔgɔyara moi j'ai dit mɔgɔ caman bɛ kaso la an bɛ waati na ko sisan u ma fagali kɛ u ma marifa ta jamana contre la u place tɛ kaso ye u place ye tableau de ye an bɛ sigi ka maliko kuma kɛ yɔrɔ min na ka se ka bɛn ko la il faut que o ka se ka kɛ souveraineté retrouvée il faut k'u ka malidenw to yen nɔ u ka kuma parce que ne y'a fɔ n ko jugu fila tɛ jamana in na jugu min bɛ jamana na o ye minnu ye marifa ta ka sɔrɔ so ɲini u b'u k'o faga marifa tara jamana kama olu ye jugu ye sinon mɔgɔ fɛn bɛ ka kuma peut-être que kuma fɔcogo bɛ se ka farinya mais bɛɛ n'a hakilinata don a bɛ se ka ɲa cogo min na souveraineté retrouvée il faut k'an ka yurukuruku kɛlɛ souveraineté retrouvée il faut que vraiment an ka se ka an ɲɛsin baara ma an ka dɔ bɔ kuma la n'i y'a jateminɛ an bɛ waati min na ko sisan jeune caman bɛ yen nɔ jeune yɛrɛ 80% yɛrɛ ne ka faamuyali la a caman bɛ yen nɔ olu kɛ ka projet monter n bɛna bagan mara kɛ cogo di n bɛna sɛnɛ kɛ cogo di u caman bɛ ka bɔ o kɔnɔna la sisan n bɛna mouvement sigi cogo di pour que ka transition dɛmɛ parce que wari bɛ sɔrɔ o la facilement donc je pense que c'est très dangereux pour un pays k'a fɔ ko ka jeune bɛ ka orienter ka taa o sira de fɛ mais n ko ne ye kunnafoni dila de ne ye jeune ye fɛnɛ n bɛ mouvement kɔnɔna la fɛnɛ i m'a ye donc mais est ce que Mali bɛɛ y'o ye wa. non
y'a jateminɛ globalement non est-ce que o tɛ Bamakɔ ye an k'a lajɛ k'a jateminɛ est-ce que o tɛ bon n bɛ duguba kɔnɔnaw fɔ mais n bɛ togodaw b'a la parce que a bɛɛ bɛ tila duguba kɔnɔna surtout Bamako yɛrɛ don o don mouvement dɔ bɛ créer hali n'i bɛ taa an ka Kati sira la yen nɔ dɔw yɛrɛ kɛlen ka taa président photo bila yen nɔ ani a yɛrɛ photo lui-même ale yɛrɛ photo min dilan ka président photo kan ale yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ transition dɛmɛ il n'est même pas en mesure ka hali o photo yɛrɛ entretenu o nɔgɔlen bɛ bi a ka bon hakili ma quoi i yɛrɛ ka fɛn dilannen ka wari bɔ k'a dɔ la ne serait-ce que une fois par semaine taa jɔ sisan président ka se ka ye ka ɲɛ mais poussière dalen bɛ président ɲɛda kan Kati sira in na a ka bon hakili ma quoi. ayiwa sira dilan fana bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ kɔngɔ b'a la Pape Sanwɛrɛ n'an bɛ souveraineté retrouvée kɛ e bolo a bɛ kan ka kɛ cogo di. Voilà, d'abord ni tɛ différence kɛ souveraineté retrouvée ani date fɛn fɛn tɛmɛna an ka jamana kɔnɔna na parce que jamana ye bɛ daminɛ jamana tɛ c'est à dire waati kuru ko tɛ quoi c'est à dire an bɛɛ bɛ taa mais jamana bɛ to yen donc tarikuw bɛ yen quoi donc min ka di ne ye san wɛrɛ yɛrɛ tɛ nin yɛrɛ kɔnɔna na kɛ an ka datiw o ni an ka mɔgɔbaw vraiment an k'u la ɲɛnamaya an k'u la hɔrɔnya kosɛbɛ quoi an ka a kuma fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ o de bolo o de kan ka kɛ mais donc min ye c'est à dire souveraineté retrouvée tɛ a dama fɛn ye a bɛ jamana ko dɔ de kɛra jamana kɔnɔ waati dɔ kɔnɔ a b'o ko de fɔ i n'a fɔ ko jamana 22 septembre waati dɔ kɔnɔ an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta 22 septembre 1960 a b'o ko fɔ cogoya min na i n'a fɔ ko date wɛrɛ bɛ yen 91 n'o kɛra wulikajɔ ye 26 mars ko ninnu na Musa Traoré ka fanga contour la a b'o fana ko fɔ donc il faut que date ninnu bɛɛ a bɛɛ y'a date suguya kelen de mais a bɛɛ bɛ événement kelen de ɲɛfɔ mais a ɲɛfɔ kosɛbɛ an ka ekɔlidenw ɲɛna an denw ɲɛna pour que u ka se ka dɔn k'a fɔ ko jamana kɔnɔ n'i ye wulikajɔ kɛ i ka yɛrɛma hɔrɔnya fana bɛ se ka lasegin ma quoi an kana sɔn jɔnmaya ma. ayiwa n'an bɔra o kɔnɔ sisan an bɛna Sɔrɔdasiw ka gun kan nin wagati laban in na an y'a ye k'a fɔ armée kɔni ye taabolo falen pewu fɔlɔ ni mɔgɔw tun b'a fɔ k'u b'u sigi u ka kan kɔnɔ sisan kɔni a bɔra o la pewu olu yɛrɛ de bɛ wuli ka ŋaniyaw ta ka ɲininiw kɛ ka wɔgɔbɛliw kɛ ka se ka min ye bamajugale kɛbaaw wa waati o waati ni bamajugale nana bin u kan u y'u sɔrɔ yɔrɔw la o a ko bɛɛ lajɛlen armée ale bɛ san sɔrɔ cam ko bɛ cogo di e yɛrɛ bolo bi kɛnɛ kan. an bɛɛ b'a fɔ ko transition kɔnɔna la ni fɛn bɛ yen nɔ ko amélioration kɛra nɔ k'an b'an tɛgɛ sin ma o ye secteur de la défense de ye o ala k'o tiɲɛ bi armée gɛlɛya min bɛ an kan n'o ye terrorisme ye a gɛlɛya binna jamana kan jamana min fanga ka bon ni anw ye siɲɛ 100 a y'u ɲɛkɔrɔsen donc an bɛ ka gɛlɛya min rencontré nin waati in na o kana bali an na mais force de reconnaître que amélioration kɛra et force de défense et de sécurité ne b'a fɔ ne hakili bɛ bɛɛ de la paramilitaire fara militaire kan policiers bɛ a la eaux et forêts bɛ a la douaniers bɛ a la bérévers ni fɛnw sapeurs pompiers bɛɛ de bɛ a la n kan tɛ kɔrɔ kelen pe n kan bɛ bɛɛ de ma parce que bɛɛ bɛ k'i jɛniyɔrɔ fin ka kɛɲɛ ni mission min confiera a la ka kɛɲɛ ni o baara kɛli ye et je pense que globalement an bɛ kibaruyaw sɔrɔ terrain sanfɛla la parce que jugu fana tɛna y'i sigi k'i bolo da a sen kan chaque fois nege a bɛna fɔ soso n'i ye sosofagalan dɔ sɔrɔ maintenant i b'a sɔrɔ bɛɛ bɛ k'a fɔ ko nin sosofagalan qualité ka ɲi o y'a sɔrɔ a bɛ ka soso faga kosɛbɛ mais a bɛ se degré dɔ la i bɛ taa sɔrɔ soso yɛrɛ bɛ sigi sosofagalan mɛnɛlen yɛrɛ la foyi tɛ bɔ a la quoi o y'a sɔrɔ o soso fana sosofagalan fana fanga fana banna donc an ka stratégie fana bɛ ten cogo la i bɛ dɔ ta waati dɔ la après ennemi bɛ a adapté o la i bɛ tila tun k'o fana falen et je pense que an ka cɛdenw u y'o faamuya kosɛbɛ et puis engagement bɛ u la parce que ne yɛrɛ bɛ a caman ye Kati yen nɔ u bɛna ka bɔ mission na u tɛ hali dɔgɔkun kelen sɔrɔ ils sont très pressés de retourner donc ça veut dire que engagement bɛ yen nɔ quoi fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ se ka siran tagalen ɲɛ i yɛrɛ bɛ dugawu kɛ n'i taara i kana i sen ka na yaala tugun quoi ou i bɛ taa ka taa sarakaw bɔ pour que tɔgɔ kana ye liste la mais quand je vois encore des jeunes qui viennent u tɛ hali duguba kɔnɔ yɛrɛ man d'u ye tuguni n'u nana dɔrɔn u bɛ a préférer ka taa u bɛ fɛ ka taa tuguni quoi donc là c'est un indicatif k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la min bɛ terrain sanfɛla c'est une bonne nouvelle quoi et je pense que a bɛ mɔgɔ jigi sigi mais encore faudrait-il que anw ye civils ye mais an fana bɛ recherches kɛ an bɛ fɛn caman lajɛ an bɛ fɛn caman faamuya ne ye inspiré Stalingrad la bataille de Stalingrad peut-être que Pape yɛrɛ y'a suit mɔgɔ caman y'a histoire suit o y'a sɔrɔ Rusiw taara ka taa dankari kɛ URSS la ka a yɔrɔ caman minɛ ka na don fo Stalingrad kɔnɔna la i m'a ye Allemands les Allemands ka taa Russie la n'o URSS ka taa o yɔrɔ caman minɛ a yɔrɔ la sɔrɔsiw ka engagement ka fara sɛnɛkɛlaw kan u farala ɲɔgɔn kan ka progresser kɛlɛ kɔnɔna la et ne ye fɛn kelen ye qui est très très marquant n'o sera ka instaurer an ta kɔnɔna la o de ye 20 janvier min kana ma kɔnɔ pour que ka sɔrɔsiw décorer kɛlɛ bɛ kɛ san kɛlɛ mana ban sisan maximum 2 heures de temps l'homme du match quoi i n'a fɔ balontan bɛ cogo min na l'homme du match olu ka se ka décorer sur place la quoi et moi je pense que a bɛ élément tɔ galvaniser ka taa fɛ parce que hali n'o minɛ don disi la ka na duguba kɔnɔna la bɛɛ tɛ se k'o sɔrɔ dɛ parce que i t'o sɔrɔ k'i to duguba kɔnɔ nɔ f'i ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la et je pense que n'u sera quoi o intégrer sisan kɛlɛ ka ban dɔrɔn homme du match ka décorer dans les heures qui suivent là
o photo ka ou be troupe min tara ta fɛn kɛ ka décoration o jama de bɛ taa voilà hali n'u b'a médaille créer da parce que état tɛ dɛsɛ ko la u k'o médaille créer o fana bɛ élément tɔw galvaniser hali ni wari t'a la mais cɛ bɛɛ t'a da i disi la quoi donc fierté don et a bɛ mɔgɔw dɛmɛ kɛlɛ la kosɛbɛ parce que bɛɛ bɛ fɛ k'a sɔrɔ i dun t'a sɔrɔ ka sɔrɔ i bɛ Bamakɔ mais médaille de mérite militaire bɛ yen o bon médaille de mérite parce que n t'u ka médaille dɔn comme n y'a fɔ an ye civil ye sɔrɔsiya fɛn caman datugulen don an na mais sisan caman bɛ fɔ fana dɛ Pape armée ka wulikajɔ tile 2 in na ani nin waati laban ninnu na hakilina ye jumɛn ye a la dabalimako tɛ ne fan fɛ ka da mun kan parce que depuis u nana fanga na u ye waleya dɔ kɛ dɔrɔn depuis o waleya kɛ ne jigi sigira o mun ye o ye école de guerre de dayɛlɛ donc école de guerre dayɛlɛli kun wɛrɛ t'a la o kɔrɔ ye mun ye an bɛna an ka sɔrɔsiya in labɛn ni min ye n'an yɛrɛ ka seko n'an ka dɔnko ye ka kaɲa n'an yɛrɛ ka ɲɛnamaya ye o ni degun min ɲɛsinnen don anw ma donc depuis o y'o hakilinata in ta dɔrɔn ne y'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in bɛ maa minnu bolo sisan u bɛ min nɔfɛ u b'a dɔn u kan ka taga yɔrɔ min na u b'o dɔn donc depuis waati la ne jigi sigira donc résultat yɛrɛ ye mun ye bi an ye min na mais min ye en fait min yirala kɛnɛ kan o mun ye jaja an kun bolo ko degun kun bɛrɛ bɛnnen don ko terrorisme ko gansan de kun don a laban na an taara k'a fɔ ko ja an ni diɲɛ jamana yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na an ni OTAN de bɛ ɲɔgɔn na parce que an ɲɛ b'a la OTAN faralen don jamana min kan ka Russie kɛlɛ ni o ye Ukraine ye o Ukraine sen bɛ ni terrorisme ninnu fana kɔfɛ ka na Mali kɛlɛ ka na Burkina kɛlɛ ka na Niger kɛlɛ donc ka na AES kɛlɛ u b'a don kɛnɛ kan surtout kɔfɛ tuguni an y'a ye Niger président général Abdourahmane Tiani a bɔra ka laseli min kɛ a laseli kɔnɔ n'i y'a lamɛn i bɛ k'a fɔ ko labɛn min bɛ yen juguw bolo ka ɲɛsin an ka jamana ma a fanga ka bon kojugu kabi an ɲɛnamayara diɲɛ in kɔnɔ an ma deli ka nin ɲɔgɔnna mɛn an tulo la fɔlɔ état islamique k'o fara Boko Haram kan k'o fara rebelle ni fɛnw kan nin bɛɛ de labɛnnen don k'o fara Ukrainien ka service secret ni Faransi service secret n'u bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan n'u bɛɛ de bɛ k'u labɛn k'a fɔ k'u bɛna dankari an ka jamana kan u bɛna fagali kɛjuguba de kɛ donc ça veut dire que aujourd'hui armée minnu bɛ yen ni jamana saba armée n'u u ye sira min bɔ k'a fɔ ko u b'u bolo di ɲɔgɔn ma ko conjointe u yɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ caman de kan ka fara o kan cogoya min na u bɛ se k'u ɲɛsin ni gɛlɛya in fana ma donc o kɔfɛ jamanadenw fana kan ka labɛn sɔrɔsiya fana sira fɛ ne b'a dɔn ko ne dalen b'a la parce que u kɛlen ka constitution min voté u y'a prépare latigɛ a kɔnɔ k'a fɔ ko n'i ye san 18 sɔrɔ i ka da la k'a fɔ ko i labɛnnen don ko wole bɛ se ka da i ma k'i ka sɔrɔ ka mugu ni kisɛ ta ka taa jamana défend donc c'est même pour cela que récemment an ka organisation kɔnɔna na quartier général de la révolution an ye sɛbɛn dɔ kɛ ka ɲɛsin ka ci ɲɛmɔgɔ ma ko an b'a fɛ u ka milice nationale dilan donc o milice nationale parce que n'i ko jama kɔnɔ ko milice a tɔgɔ tiɲɛna waati dɔ kɔnɔ ni fɛn ninnu na donc mɔgɔ t'a faamuya kosɛbɛ mais a fɛɛrɛ bɛ an bolo an y'o sɛbɛn ci cogoya min na jamana kɔnɔna na dugumisɛnnin fɛn kelen bɛ yen o k'a sɔrɔ foyer de résistance dɔ bɛ a kɔnɔna na au moins hali n'a kɛra mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna ye walima mɔgɔ 20 ɲɔgɔnna ye olu ka labɛn o dugumisɛnnin ninnu kɔnɔna na cogoya min na ni gɛlɛya bɛ na u ka se ka kunbɛnni kɛ yanni armée ka se ka intervention kɛ parce que an man kan tɛ ka ɲinɛ hali jamanaden kelen kɔ ou bien dugumisɛnnin kelen kɔ voilà donc bakurubaya la vraiment anw ka danaya bɛ yen an ka ɲɛmɔgɔw kan sɔrɔsiw kan depuis waati min na u ye fɛɛrɛ tigɛ k'a fɔ ko k'olu bɛna école de guerre dilan donc o kɔrɔ ye mun ye u tɛna sɔn tuguni ka miirina ta jamana wɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ ko u b'u yɛrɛ labɛn n'o miirina ye u ka jamana lakana wa donc ni sinna u b'u titi u yɛrɛ ka seko n'u ka dɔnko kan donc depuis o sira ta vraiment an dalen b'a la k'a fɔ ko u bɛna nɔ bɔ ko la. an ye o faamu sɔɔni sisan an bɛna nɛgɛjuru bila parce que nɛgɛjurutigiw fana ka waati bɛ ka surunya nɛgɛjuru sira ye 92 42 42 30 ye ka ɲɛsin an ka maa welelenw ma Cam ɲinan 20 janvier labɛn bɛ sen na an y'a ye k'a fɔ bon wagati o wagati n'an kɔni hakilila tigɛra k'an bɛ taa 20 janvier 22 na kabakoko dɔw bɛ don a jukɔrɔ hali ni sɔrɔsiw yɛrɛ kɔnsan sen ka wulikajɔ caman kɛ ka maa ninnu kunbɛn ka taa fɛn caman na 20 janvier ɲinanama e yɛrɛ bolo a kan ka bila hukumu jumɛn kɔnɔ? bon 20 janvier ɲinanama ne bolo a kan ka bila halisa ka renforcement des liens an ka finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ parce que n y'a fɔ Mali armée bere caman don donc a bɛ se ka bila o signe kɔnɔna la
cogo cogo défilé kɔni bɛ kɛ parce que jatigɛ wale kana kɛ sababu ye an k'an ka taabolo kɔrɔw labila donc f'an ka continuer fɛ voilà parce que o fana bɛna kɛ sababu ye i n'a fɔ ni jatigɛ sera an na alors que o tɛ voilà alors que o tɛ donc défilé bɛ kɛ o hukumu kɔnɔna la mais kɔrɔ Kasim an bɛ min fɔ min bɛ se ka ko yɛrɛ nɔgɔya kosɛbɛ sɔrɔsiya u k'a kuma to sɔrɔsiw bolo ni kɛlɛ kɛra kuma minnu bɛ bɔ a kɔnɔna la u k'a to sɔrɔsiw bolo o de bɛ jamanadenw jigi sigi o de bɛ jamanadenw la lafiya kosɛbɛ parce que an yɛrɛ ye kunnafonidilaw ye kɔrɔ Kasim voilà fɛn caman bɛ yen nɔ an yɛrɛ bɛ bɔ a la voilà c'est ça parce que hali an yɛrɛ bɛ bɔ fɛn caman kalama kɛlɛ mana kɛ an bɛ kunnafoni dɔ sɔrɔ mais an b'an muɲu k'an sigi ka diripa ka wulili de makɔnɔ voilà hali kunnafonidilaw caman bɛ yen nɔ ni attaque kɛra u bɛ diripa ka communiqué de makɔnɔ mais sani diripa yɛrɛ ka kuma o y'a sɔrɔ déjà mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɔra ka film bɛɛ tourner i b'a fɔ k'olu tun bɛ sanfɛ waati min na kɛlɛ bɛ ka kɛ olu sigilen bɛ bilen bɛ ka kɛ a kɛra cogo cogo k'a lakale bon je pense que mɔgɔw de bɛ ka sa quoi donc il faut pas que mɔgɔw ka o fatuli o ka ta ka kɛ yogoya fasugu dɔ ye on doit respecter leur mémoire quoi u somɔgɔw de fana bɛ yen nɔ des trucs comme ça là donc ni armée ye min fɔ on sait que cɛ o cɛ i bɛ sa kɛlɛkɛyɔrɔ la i guerrier-lama de bɛ sa o mɔgɔ si fuwarilama tɛ sa kɛlɛkɛyɔrɔ la donc pas la peine k'a fɔ ko propagande fasugu dɔ kɛra anw mɔkɛw yɛrɛ olu tun ye cuisinier ye ayi mais n'olu ma tobili kɛ kɛlɛ se ka kɛ o n'i y'a ye kɛlɛ i kɔnɔ falen don olu ye cuisinier ye dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo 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 salaamaaleykum aleykum assalam balimakɛ tigi jamu Nabila do Club Kassim Traoré sanfɛ depuis Paris depuis Paris Nabila ça va ça va alhamdulilayi awa i ka ɲininkali bɛ mun kan a bɛ ɲɛsin jɔnni ma balimakɛ mun bɛ ni surasi fini ma kana kɛ n ka ɲininkali ne bɛ fɛ ka question dɔ poser a kunna ne tun bɛ fɛ ale ka souveraineté retrouvée in kɔrɔ f'a ɲɛna bamanankan na ne ma se k'a faamu a ko kɔrɔ f'a ye bamanankan jɛlen na et puis n bɛ fɛ k'a dɔn n'a ma k'a ma baasi ye niveau d'étude min b'a la quoi kalan niveau min b'a la quoi n'a bɛ se k'o fɔ n ɲɛna ne ka question b'o de sa ala ka su yɛrɛ d'an ma. amina rabi ayiwa caman ko souveraineté retrouvée ko bamanankan na. souveraineté retrouvée komi tubabukan kura nalen fana don tradition kɔnɔna la donc a nana cogo min na an b'a essayer ka a kɛ tradition terre à terre ten cogo la donc souveraineté kɔni ye i n'a fɔ an ka yɛrɛma hɔrɔnya donc a bɛ i n'a fɔ o kun t'an bolo mais retrouver kɔni bɛɛ kɔni b'a dɔn ko o lasɔrɔla kura ye donc 14 janvier 2022 a bɛ i n'a fɔ kɛra sababu ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya min kun t'an bolo an y'a lasɔrɔ kura ye ne kɔni caman y'a faamuya cogo min na ne ka niveau d'étude DEC 2 de bɛ ne bolo 2 ans après le bac. ayiwa cam i tun bɛ ka kuma min kan o ye tiɲɛ ye parce que an yɛrɛ ye lajɛ dɔ kɛ kɔsa in na ale ni bulɔnnen bɛ tɔgɔ la kalanso la u ye fɛn caman fɔ a ka ɲi cogo min na bon an y'a ye fana k'a fɔ premier ministre fana bɛ labɛn na a bɛna na atelier ba dɔ kɛ kunnafoni dili ko hukumu kɔnɔna na bon diripa fana bɛ ka yɛlɛmaw kɛ pour que a fana bɛ se ka fɛn dɔw falen cogo min na mɔgɔ bɛ se ka dɔ fara halisa dɔ bɛ se ka fara u ka kunnafoni di kan cogo min na o baaraw bɛ sen na mais bi est ce que a ma se olu fana ka kunnafoni ɲɛnɛmaw di joona kunnafonidilaw ma ani fana k'a ɲɛfɔ i n'a fɔ fɔlɔ wagati min na anw yɛrɛ tun bɛ diripa dɔn parce que o y'a sɔrɔ Ablaye Kulubali de tun ye diripa directeur ye a tun bɛ état major yɛrɛ fanfɛla de la ye n'u tun ma kuma i tɛ se ka kuma dɛ i kɛra mɔgɔ o mɔgɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo allo. oui allo Kasim salaamaaleykum. waaleykum assalam balimakɛ i tɔgɔ ni k'an wele ka bɔ min. k'an wele ka bɔ Bamakɔ yan. Bamakɔ awɔ. Bugubara. Buguba. Buguba, commune D. Bon, ne ka question min ko ko assumer 2% ka a ka sara la ne ka question ma ale de sa. Ko jumɛn? N'o ka assumer 2% a ka sara la. An m'a faamuya ka ɲɛ. Assumer ka sara. Voilà, ni kuma n'o kan tan.
bon ne kɔni bolo asinu ma foyi kan ka dara an bɛ démocratie de kɔnɔ donc olu yɛrɛ mun kɛ fɔlɔ pour que an yɛrɛ ka na se ma k'olu kana fanga to ye min kɛ u ka sabari k'o fɔ an ye dɔrɔn an mago b'o de la. olu yɛrɛ sera ka mun kɛ quoi. voilà kabiri musa bina fanga b'olu de bolo u ye min kɛ fo ka na kɛ olu ka bɔ kɔrɔn fɛ ka na jamana minɛ tuguni ka sigi président la donc olu ye mun kɛ. ayiwa a bɛ n'i jaabi. Cham ko Asimi ka den ko yan'o cɛ k'aw yɛrɛ ye mun kɛ aw minnu ye démocratie kɛ fo ka na se bi ma. Déjà k'a préciser ne tɛ parti politique la ne tɛ politique mɔgɔ ye fɔlɔ ne bɛ mouvement de kɔnɔna la n ye kunnafonidila ye mais n ka logique la ne bɛ deli k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n ko jamana o ɲɛmɔgɔ hali n'i ye tile kelen de kɛ fanga la fɛn dɔ bɛ ɲɛ i bolo fɛn dɔ bɛ tiɲɛ i bolo et je pense que n'i ko ko politique mɔgɔw ye mun kɛ n tɛ politique mɔgɔ ye mais n bɛ se k'o jaabi je pense que walasa an ka se ka bɔ Balabu ka se ka na CICB la an bɛ tɛmɛ pont dɔ fɛ o pont ma dilan transition kɔnɔna la je pense que ale yɛrɛ bɛ boli gidɔrɔn caman kan mɔgɔw bɛ boli gidɔrɔn caman kan o pont mana transition kɔnɔna la et je pense que so caman jɔra transition bɛ ka baara kɛ a kɔnɔna la bi olu ma jɔ transition tile la avancé caman kɛra sɔrɔsiw minɛn caman tun bɛ u bolo fanga bɛ dafiri don min na IBK ka fanga bɛ dafiri don min na manabɛlɛ ma ta bere ma ta marifa de tara marifakisɛ de cira politimɔgɔw ye o sanniw kɛ politimɔgɔw ye tenue san politimɔgɔw ye recrutement kɛ minɛn da jiginna politimɔgɔw bolo mais ani a bɛɛ tiɲɛn'u bolo ne ma sɔn o ma parce que an k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a perepere latigɛ fana jamana in kɔnɔna la politimɔgɔw dɔrɔn ma deli ka mara kɛ ni sɔrɔsiw sen t'a la sɔrɔsiw dɔrɔn ma deli ka mara kɛ ni politimɔgɔw sen tɛ a la donc an kana fɔ k'a fɔ ko a tiɲɛna k'an b'a turu ta ka da dɔ kun an bɛɛ lajɛlen sen b'a la malidenw o sɔrɔsiw o politimɔgɔw o an bɛɛ lajɛlen sen bɛ a la n'i y'a ye fanga transition nana parce que kunun min kɛra o de ma ɲa o de kan ka lakile donc an man kan tɛ ka bin cogoya si la kunun filiw kɔnɔna la parce que ko politimɔgɔw ye nin kɛ ko sɔrɔsiw fana ka tila k'o fɛn kelen fana kɛ jamanakɔnɔdenw de bɛ sɛgɛn jamana de bɛ retard ta donc ka bɔ kuma la dɔrɔn k'a fɔ ko politimɔgɔw ye dɔ kɛ sɔrɔsiw fana bɛ ka dɔ kɛ jamanadenw fana ka dɔ kɛ ka fara a kan. n'a danna ne ma dɛ 20 janvier fêteli kan ka dabila parce que 20 janvier a bɛ ka fêter n'a fɔ ko Mali armée ka fêter quoi bon alors que an bɛɛ b'a dɔn a jeni no passe k'a fɔ ko Mali armée ma dilan le 20 janvier bɛɛ b'a kalama ko 1er octobre de don bon maintenant an bɛ ka taga n'a ye kunfiya kɔnɔna na bon c'est comme tugu de don wa bɛɛ b'a dɔn ko 20 janvier min ye Modibo Keïta de bɔra ka faraso ambassadeur la sigi k'a fɔ ko bon ko farasi base min bɛ yan k'u ka datugu ko nin bɛ yan u ka datugu bon ni o kuma taga kɛ k'a fɔ ko Mali ko an ka armée ka fêter don c'est pas vrai c'est comme si den min wolola denkundi ma di a k'a la donc il faut que ɲɛmɔgɔ ka courage ta comme président yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ko an bɛ année de culture kɔnɔna na donc lonko de don donc an ka lajɛ an ka date ninnu bɛ yen an k'u bɛɛ lasigi a sigi cogo la a kɔrɔlen la cogoya min na yɛrɛ a latigɛya an ka bila minɛn kɔnɔ vraiment ne kɔni 1er octobre comme normalement tɔw ka armée denkundi bɛ kɛ u b'a anniversaire kɛ mais an ta tɛ ka kɛ an bɛ ka date min di. mais est-ce que an tɛ ka kɛ sɔrɔsi laban bɔli de ye. non mais sɔrɔsi laban bɔli ayi o ye faransi sɔrɔsi laban ka bɔli de ye mais anw ka armée dun an ka armée sigira don min na a don bɛ o armée kɛra don min na a bɛ yen donc armée ka création a ka fɔ ou bien an ye bataille ba min kɛ don min na o ka fɔ mais faransi sɔrɔsi talen o koba ya o bɛ se ka kɛ cogo di ko a san o san an b'an ka armée n'an ka fanga déploiement bɛɛ kɛ o waati ninnu na il faut que ɲɛmɔgɔ fa parce que. mais est-ce que kɔrɔ wɛrɛ t'a la u bolo. non kɔrɔ wɛrɛ foyi tɛ nin na an kana parce que nin tɛ nin date dɔrɔn tɛ Mali yɛrɛ de fɛn parce que il faut comprendre que Modibo Keïta kuta kɛra Modibo Keïta waati min na fo ka taa se mouvement démocratique mɔgɔw ka fanga 92 ma histoire de falsifiera fan bɛɛ fɛ hali an ka falsifier ko kuma ko Modibo Keïta taara la sigi tout ça c'est faux. mais an ye occasion sɔrɔ en 2010 an bɛ ala ka hinɛ Amadou Toumani Touré la a ye ɲɔgɔn dɔ organiser an b'a fɔ ko les vieux les grands cɛkɔrɔbaw ka ɲɔgɔnba dɔ tun bɛ les anciens là donc o ɲɔgɔnba dɔ kɛ ils ont réhabilité les vérités donc tiɲɛw bɛ an ka taa ni tiɲɛ sira ye dɔrɔn ne kɔni 20 janvier ne tɛ 20 janvier fêter parce que ne tɛ yɛrɛ 20 janvier la voilà donc n'a a ɲɛnabɔra don min na an bɛ continuer pour le moment sisan k'a ɲɛnabɔli wagati voilà ni n'a ɲɛnabɔli surtout président yɛrɛ y'a fɔ ko ni san kura min bɛ yen ko o ye l'année de la culture Kasim président ye kuma min fɔ ne dalen b'a la mɔgɔ si ma nin don président da kɔnɔ wa mɔgɔ si ma nin don président conseil na wa mɔgɔ si ma don a kunkolo kɔnɔ parce que an ye kɔlɔsili min kɛ ni président kelen b'a ka réflexion kɔnɔna na jamanadenw b'u yɛrɛ yɛrɛ la mais tuma dɔ la ni président bɛ kuma tu as l'impression que pression de monter b'a kan fo a ka nin fɔ quoi
mais ni culture ko in a yɛrɛ de nin bɔ bon a taara Kulukoro a kuma cogo min na o ni a kuma don min na le 31 décembre o tɛ kelen ye dɛ parce que ka taa discours labɛn conseil bɛ taa kuma dɔ don président kunkolo la an yɛrɛ t'an yɛrɛ ye président la waati ninnu na mais ni président la tubabukan ninnu ka taa président bila jagoya tɔgɔ fɔ ninnu na alors que a taara Kulukoro président ye kuma ta a lafiyalen a ye kuma fɔ bɛɛ y'a faamuya donc an mago bɛ an ka assimila vraiment u ka président u kana papier sɛbɛn ka di an ka président ma u k'a to yen a lafiya n'a kuma na parce que kumakan o kumakan bɔ président kɔnɔ a bɛɛ ye kalan ye a bɛɛ ye théorie de mais n'u y'a bila fɛn dɔ la a tɛ ɲɛnabɔ a ko an ni la culture ye min ye. donc e bolo 31 discours tɛ population non n bɛna non an tɛ kuma kelen i jɔ fɔ an ka ne y'an taw fɔ ne bɛ fɔ bɛnɛ min ka gɛlɛn ne ma parce que ni culture fɔ i bɛ lɔnko de fɔ quoi c'est à dire culture bɛ politique sira fɛ a bɛ économie sira fɛ a bɛ an ka ɲɛnamaya sira bɛɛ fɛ et président y'a fɔ dɛ ko ni kun ko de culture in ye. Bon, ni c'est une culture qu'on a, c'est que jamana ka sigi a donc ni y'a da e ma 31 janvier la tu n'as kuma ta ne quoi mais à quoi kuma ta simplement de abana ou bien un président Jagwani à ce système ye président Corono do yɛrɛ y'a fɔ ko président tɛ pas que président Corono ala ka palais kɔnɔ a bɛ clim faga donc ça veut dire que a mana ye mais voilà a mana ye voilà parce que a bɛ chaleur urbaine de fɛ o mais président tɛ se ka gɛrɛ mɔgɔ la o kɛlen ka président ta k'o gulo ka taa a ma bɔ an na ça on veut pas ça et puis président révolutionnaire ye u bɛ taa an ka président kɛ un réformateur ye an t'a kɔnɔ donc maintenant an bɛ min fɔ u k'a kɛ ala na kɛrɛ ma an ka nin culture sa in kɛ han fɔlɔ u k'a to a ka bɔ ka ayi dɛ u kana kɛ tɛgɛrɛ kɔ ni ni fɛn tɛgɛrɛ fɔ ninnu ni fɛn ninnu vraiment dɔn ni fɛnw tɛ quoi c'est tâche waati yɛrɛ de don journalisme c'est quoi la culture journalisme ka niveau la an ka débat de fond kɛ quoi maliyɛn yɛrɛ fɛ maliyɛn kɛ jumɛn soit ni misi soit ni président kuma dɔ fɔ u ta commission sigi ka sɔrɔ ka gafe sɛbɛn 200 pages ko ni président kalan a b'a fɛ ko a bɛ 200 pages donc u ka kan vraiment u ka kan président to yen mais ne bɛ n'i ka kuma sɔn jila yɔrɔ dɔ la ne yɛrɛ tun bolo fɛn caman tun bɛ u kan ka falen parce que an ye mɔgɔw ka ko kɛcogo u ka tabiya n'u ka taabolo de ta k'a kɛ an ta ye. a ta ye jagoya la. i b'a jateminɛ kɔsa in na Burkina ko u ka juges k'u kana periki in don u kunna k'u k'a bɔ mais periki in donni kun ye mun ye o bɛ référence kɛ min na mɔgɔw b'o dɔn bon o kiiritigɛ min yɛrɛ filɛ nin ye o kiiritigɛcogo taara misali taara fɛn min na olu dɔnnen don. Bon n'i ko e ka jamana kɔnɔ ko bɛɛ ta bɛ bɛn fɛn dɔw bɛ yen n'o ye bɛɛ jɛw ye il faut que k'a lajɛ fana bɛɛ fana k'i yɛrɛ sɔrɔ a la. c'est tout. mais bi tabiya jumɛnw ni fɛn kɛ hali anw ka janaja a lajɛ e y'a ye don jumɛn k'a daminɛ e yɛrɛ fitinin an bɛɛ bi yan e y'a ye don jumɛn ko mɔgɔw tun bɛ t'u jɔ su de kunna k'a majamu a denw bɛna a majamu a baarakɛɲɔgɔnw bɛna a majamu groupe e y'o ye Mali taabolo jumɛn na o ye laada jumɛn ye Mali la. président doit fɔ ko an ka k'an yɛrɛ ye k'an ka bɔ parce que ne b'a dɔn an ka b'o la kɛ an ka maraw yɛrɛ kɛcogo conseil de ministres réunion de direction ani fɛnw kɛcogo sisan ko bulon min na sigi ni bulon sigira olu bɛna taa ni tabiya min ye o ni an ka tubabu taabolo ninnu bɛna don ɲɔgɔn na cogo di. kuma bɛ yɔrɔ la dɛ an dun filɛ nin ye an ye an bɛ ka taa minnu an bɛ ka mun kɛ bi ne bɛ misali kelen pe dɔrɔn di ma caman Pape taa dɔrɔn i ka école liberté a livre kelen ta i ka taa an ka denmisɛnnin dɔ ka livre kelen ta i b'a dɔn i bɛ danfara fɔlɔ min yan u ka livre foyi tɛ yen min sɛbɛnni kɛlen don ni finman ye n'a kɛlen don finman a kɛlen don fɛn dɔ kan min jɛlen don an ka livre bɛɛ sɛbɛnni bɛ finman jɛman kan i b'o kɔrɔ dɔn fɔlɔ. donc fɛn dɔw bɛ yen anw tun bolo hali bi mɔgɔ bɛ tilen k'a fɔ transition kan ka kɛ sababu dɔ de ye min bɛ fɛn caman falen. voilà mais i da sera yɔrɔ min ma pour que ka jo d'i ma n'i ye ko dɔw kɛcogo par exemple sisan ni i ye Asimi bila sisan k'a kɛ sisan a taara cérémonie dɔ la CICB ou fɛn na i b'a fɔ k'a ka don jama la. Wallahi. Mais on a couru avec tout très bichi de là. Très bichi. Président stressé. Non mais ça va pas. Mais on est présent mais depuis 2025, né président ne me réunion on président d'Arami.
mais kulugoro de a kuma ne ko ah voilà mon président ko ja akutuna nga fera ngo il a kulugoro hein mais kuma be fo iba fina vo président qui yere ta o barai hein o barai o be de ka barai voilà merci mo bo ron la tabulo ketugo anga ko ketugo am fa ka Kasim ali dugutia mfenya mandala soma utra o dugutia ko na be président na la yini ko a dugutia do bala ko parce que ko pour que jamana ka ci o dugutia de jashi folo wasa jamana ya to ne fanga bolu la ne fanga bolu la ati nyam donc fanga segulma est-ce qu'il ba kala ma o papier nous font sebe ma dugutu yinga atra do fem be kono ka benyami c'est dire président yimi fo ko mais fengelema en fait un semaine ka ti président on président ka na signé na mo dabla amemede amana fo sa ko aka jate mina dro ni sam wa obe ni sam anga ka transition re ayo mo godo ko mo godo mali kono abe ko korodo ku ya taka do gouvernement na ay wa merci be ka minema ça dit effectivement il y a ko mo godo fleni abe ko korodo anga tabion anga fa abe fondo ola ito ye gouvernement ni mo gore duna gouvernement sa na anyu kono mo fara taka do gouvernement ko che mo ko mo ka kala mo mali kono abu ko ke ministre yo bo ni obete est-ce que olu jamana mo ko be wera ka adama diala bo o fana ka boy ika anga mara ere anga mara ko ke tuko laje na fora sa ko anga feno nyomo ga taka di papma pap baba ko terme de référence anga ta nyogon sigi anga fenge anga mara tete non ambe to mali sa invité de wole ligue anen nga ko ne ka niveau d'étude non bon parce que oye anga ko ke amore miriko de tien quoi voilà mais en rega tien ante se ka carrière ka baraka ni oye quoi alors que pour ga ira ka fo ko un visionnaire président ma bo conseil na rega fo ko 2025 est année de la culture wa bon moi ça me fait 4 à 5 mois neni dozo be ñogon fait mais kungo ko na la à chaque fois metan be sigini tokoro be baroke ça dit signa kata à la source kata apprentissage là peut-être que moi nga photo vidéo de tabu ka nya du fengo je suis retourné à la source mais au kera ka kon président tanya parce que en bas do sani i ka mo wore don ou be sani kata i ki yere don folo quoi on est retourné à la source voilà entre stadi jo i comment donner faire faire des pas do président to ay i comment y c'est que i comment te malita so i comment to mota deta non i comment y malita to mota te sali jamana i comment ko malita ah mais après là mao comment taxi nous ah comment taxi sanado mali comment taxi sano c'est medinu uyo fana sano on voilà avec comme na non avec comme na non voilà 2008 voilà maintenant asini olu ber récupérer maintenant anto fait kuluguru beba do kuluguru histoire ah ouais non kuluguru histoire oui kuluguru histoire ka kayani ça on présenter ça non tout bout ça mo kuluguru histoire atata ikubako beba don jeli ni sani femme mon kera ni koina a wuli kuno wolode mais ministre du be ministre rien parce que le ministre de la jeunesse allez c'est rasta du genre ministre de l'industrie pendant que un seul particulier tu es bonné une trop bon non Soulibé ça il comment on a jojo di comme mali kuturu ba masé comment c'est pas logique ça veut dire on a c'est compétence complètement niveau fait no ba on fait en fana moi faut bien il faut non il faut faire comme nous baisser ou tout que nous gagner fait mais nous tester que nous gagner fait comme nous baisser que nous fait donc le monde va à l'envers ça c'est la promotion de la médiocrité il faut que on va pas erreur do feneke il faut nga so feneke lema ça dit andana kala jamana ressources beta afamba be ka focaliser défense et sécurité ka c'est vrai lakana kay mais lakana fene beta ni bara be mo bulu bara bala be mo tama fene basculer ka doni tiena c'est pas pour justifier mais c'est pour expliquer bara be ok développement na lakana balia kele ni na fate ça veut dire au président on a jatike président ko milliard bakelembe ko aben ko mo muslam na sangana ko kana ko wa takatane kata sa mina ke kata mina sangana mali kono ke mina do ya na ke ko milliard non ko milliard bakelembe mais en jatike ro o be ro mais ay en jatike ro parce que amuna pourquoi amta mina sangana muna te mina de la ta faire kelema et puis chef faire de le voilà au milliard bakelembe faut faire angado ko so be kan ça dit que il va reconnaître yoro na fana peut-être le otage l'a dit il va reconnaître yoro fana anga nga feno fana jatemine dana ya do kera o mina o mafa ah oui feno dira mo do ma
u ma b'u bɔ siraw fɛ maintenant sisan ni ɲɛmajɔ ma kɛ i bɛ sɔn ka taa don a ɲɔgɔnna wɛrɛ la tuguni parce que mɔgɔ minnu sigilen don olu mɔgɔ kelen de b'a kɔnɔna na ni a ko ma lajɛ ji ɲɛma ne b'a dɔn ko caman bɛ sen na i sagona ko ninnu na o mais a ko dɔw tɛ se ka na kɛnɛ kan directement par exemple sisan e dara ne na i ye mugan jan ko n ka baara kɛ mugan ma ye i ka baara ma k'i sago ye bonya dɔ ni fɛn dɔ b'an ni ɲɔgɔn cɛ o kama n ye n da de mais est ce que ne bɛna dɔ wɛrɛ d'e ma tuguni e kɔni tɛ mais ne bolo ɲangini de kan ka kɛ parce que non an ɲangini kuma in jɔ fɔlɔ sa parce que ɲangini bɛ na o n'a fɔra ne ma sisan n ye mugan min d'i ma i y'a don mun ni mun na nana minɛnw ye kɛ u kana n'a wari mais kasi dɛ pour que a se ka dɔn k'a fɔ ko président yɛrɛ de lamini yɛrɛ de problème pourquoi Lamini doit ça. Non, c'est clair. Autour, c'est eux qui auraient le président qui est un exemple président mais qui l'a bien reçu dominant. Ou soit à qu'on dira 2 mois en avance. En jouant les bas, beaucoup de petits gars en ambique en là, le président de la table et reçu la mina keta. Il y a un autre droit, président il comme taxi d'aller. Comme taxi du coup pour l'ami, aya d'aller. Et un le président de la base université bala. Non, on n'a pas compris. Mais avant famille, encore mais ça dit quoi? Je le président conseiller à Bazandou. Je le président conseiller à Vesido. Moi mieux comme taxi d'aller. Ils ont pourquoi malien bem soroba en bétan si ka partalier ka finir na de la dama 100% réussi ka dama à tout il y a Poutine mais amena ça veut dire que non ça veut dire que président alentour ou quoi vision ani président a vision de quelqu'un par exemple ni ibe bekuma moi faut simplement ni ibe bekuma bébé la fia mouna parce que il tient un discours populaire mais ni on a présent nous à court à blab discours là c'est un discours d'élite c'est-à-dire ni tant qu'il était jamana politique bagui ou bien à doctorat tibolo il tient un discours familial non je viens président mi discours minke le 31 à 12 là ni était jamana politique maîtrisé il était fou familial je donne un exemple très simple par exemple on a parlé des projets 2063 qui connaît ce projet de 2063 je n'ai un document. Bon, c'est donc. Maintenant, on a parlé de quoi? Le conseil des ministres de la Chine. C'est ce qu'il est. Maintenant, on a parlé de 8 points. Mais il n'a pas parlé d'élection. Mais et pourtant, 8 points, élection Macron. Donc, il faut que il y ait mon mimi élitier. Bon, c'est ça. De vous me demandez où il y a. On est tourné fait nous. On lui dit ni débat. C'est que le président, il a parlé, mais pas au peuple. Et c'est ça qui nous a fait mal. Surtout, le président a une constitution qu'elle a qu'elle doit. Mais pourquoi on va un président Bali de jouir non, il y la mila teme, c'est-à-dire il va aussi ça ni chada sumba non sigira. La wale al sebe aba fo mako loi organique ou le besigi c'est. Ah, donc kasi président non kasi do. Président tali aussi clé dans je crois ou doudo là. Animal au sigli. Ako bon ka banga conscience constant, qu'on animal au sigira. Oh mais now faut ka il va aussi ça. Ni mina na ni débat doye. Débat mimina na anga shuja ya kosebe parce que sisa ni ye yiningali ke ni ne yininga sisa mo sharia jumeme ka mali la marché sharia beba kala ko constitution ndege ma publier ayi a promulguer la ma fora ko tanke ni président Kourama sigi 92 constitution be barake non ça président be ka min fo te ça ta constitution est ta ka kala no kala ça de e ka bi ka brebe ni élection ça mais toutes les institutions mais entre temps chara mi be bolan kuna sangue 92 time bana pepe amabane ayi non il y a pas de na bana e un de premier ministre sigi John de premier ministre. Premier ministre kun te sigi mona e constitution ma appliquer la constitution attends non constitution quoi mambolo a te premier constitution quoi mbe e bolo o te premier ministre yamare afle ka bara munu ke o bon c'est que sur amétagement là on est foreigner on est ko jusqu'à la non attends non Nesobe à Franco ko charti ni constitution barabe charti donc ni 92 ni charti ni non attends constitution croata ta ka kala mena ça ni charti ni constitution ma bemina am tout charti du ko ouais au le terre donc en parce même comme bi charti du même bolo modifier ou bien charti koro mi modifier mi là bas am ta dege mais c'est que sûr mais c'est que sûr mais c'est que sûr hein non mais am tradition comme ça oui
i bɛ ka fɛn mun fɔ an y'a débat kɛ an y'a sigi ka fɔ kɛ an m'a dɔn min bɛ sen na mais n bɛ ka min f'i ye o de la n k'i ma n ko n'an taara o sira fɛ sisan an bɛ si débat la kasi nanga bɔ débat kasi nanga i tɛna ka tiɲɛ f'i ye nin bɛɛ la mɔgɔ i bɛ ka di ne yan c'est à dire an ka bɔ nin système kɔnɔ quoi charia i bɛ ko i bɛ fɔ juge ɲɛna ko je vais violer vos lois là et puis que n bɛ taa kɛ o de don. Oui, mais le président m'en avait charrié au sang fait. Mais c'est ça. Mais pourquoi on fait mais pourquoi on fait mais tu as signé ka kuma la tuguni quoi. Ne kuma la an ka avantage la. I bɛ ka avantage a jara ta kɔ. U ka ALT. O tɛ avantage ko ye sa. O na avantage ko don. Il était le premier ka exemple di. An ka président tali otage la. Différence min ya. I bɛ fɛ i bɛ ka gouvernement na ka mɔgɔ. N'u ye kuma c'est selon la vision du président. Le président la chaîne de passe donc le président demain a compté le kono mais en temps il faut d'abord la vision du président c'est mina ça mais ça là voilà mirate mia ha ou bien un président et tout fait vous t'a imposé président pour aller président est qui là bagarre dobita fois fa ku tadi le président est qui tadi maintenant la frère abataki il y a comment faire son jila voilà yoro na nyenganto ka fo ngo jamana mara e politique baradi surasiya barani politique barate kele sinon Choguel Flene par exemple et Choguel la discours là si un militaire sans formation politique et idéologique était nécessaire en puissance mais pour le tribunal la puissance et qu'est-ce que tu veux dire donc s'il te plaît ça un débat il a une formation idéologique et politique il va se sentir bega kuma la président nous attends président bolo ayi to mene dare ne ko ngo ah non si non si mais non mais attends mais qui m'a envoyé mais exemple lima mais ko gare lima on simdala pour dire que ni nga ça non mo di sera niveau do ma non mais il faut monter idéologique ni nga assimilé calme ça calendrier muna parce que assimilé pour faire tenue amné calme ça calendrier avec bien tama juste ko fo o la ngima ak ko le fo ngima awaka mu fo ani an mɔgɔ bɛ mun na an tɛ se ka ɲɔgɔn ye ko dɔn min bɛ président na mɔgɔ bɛ yen n'i bɛ ko kalama n'i y'a lamɛn bamanankan na i b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ ko dɔn a bɛ ko kɔrɔ dɔn o ye politique ye maa min don a kunkolo bɛ a kan da la a b'a yɛrɛ kalama o ye majigi ni ko faamuya cogo ye bon n'i y'o ye mɔgɔ min na i bɛ taa mun politique science idéologie ko kuma fɔ la voilà c'est ça ou bien idéologie kɔrɔ ye dɔrɔn de ko n'i bɛ miirina tubabu ka ko jateminɛ cogo la ou bien o dɔrɔn comme n'a sɔrɔ idéologie kun t'an fɛ yan ka sɔrɔ a daminɛ b'an bolo président kɔni fɔ corruption kɔnɔna na a ko a y'a kuma ni fɔ mɔgɔ ma yɔrɔ ni ye ka ɲa mais a bɛ correspond an ka dɔnniya dɔ la ko ni jamana musaka ou bien n'a cakɛda n'a kalifara i ma ko avant que k'i miiri i yɛrɛ la kɛ k'i miiri faso la fɔlɔ jamana fɔlɔ la donc o tɛ communisme ye et puis c'est la solution parce que n'i miiri bɛɛ la kɛ i tɛ jamana nafolo suɲɛ o n'i miiri kelen la o de b'a to i bɛ jamana nafolo suɲɛ donc sisan ne ka différence ni e ka kuma différence ye min ye an ka président idéologiquement politiquement il est correctement bien avisé maintenant au lieu que son entourage l'accompagne dans sa vision k'a bilasira k'a dɛmɛ a ka kun tila min kan dɛ u bɛ taa dɔwɛrɛ de kɛ n b'a bila min na o de ye problème ye parce que même filɛ exemple concret an taara don la constitution bɛ a dilan tuma min na o y'a sɛbɛn ko diversité culturelle an ko quoi diversité culturelle min an wulila fo an ye lafu kuluwa an taara commission an taara an ni mɔgɔ sigira an kumana cɛ min ye kumana a bɛ ka 10 heures temps bɔ u bɛɛ wulila an kuma bɛɛ kɛ an ko nous sommes contre parce que ne kuma ko bɛn an sigi à désarmer an kuma bɛnna yɔrɔ la an jiginna mais hali sini au diversité culturelle c'est une affaire c'est une faute ça veut dire que jusqu'à présent notre président n'est même pas souverain il n'est pas indépendant il n'est pas souverain parce que ni entourage de kelen kala parce que vision B à la souverain c'est le peuple qui est souverain c'est le peuple qui est souverain le président n'est pas souverain le président préside il préside il n'y a pas de souveraineté il y a souveraineté appartient au peuple la souveraineté n'appartient pas au président parce que ni dans mon kolosi Mali la ke ni koko kera do président no mais c'est ça non mais tu vas me gérer les faits non ne fais même comment c'est la vision du président ben n'y a pas là parce que ni élection do ben voter calé de sigi na tiena ni ministre ya tien am président de parce que nous on n'a pas voté pour le ministre des mines ni pour le ministre de la santé ayi doke babula hakilla ka fo family chairman sorola bishu na tala pour que moko ka se ka don ka fo ko jamana ale be jɔ cogo mina na ba kan ka jɔ cogo mina bara mun kan ka kɔnɔna na tabulo mun kan ka kɔnɔna famille mun kan ka kɔnɔna na akai mina président min fɔ kulukoro odo an ka kan yɛrɛ dɔrɔn n'an kɛra an yɛrɛ ye fɛn caman bɛ o bɛ nɔgɔya a ye fɛn caman fɔ kulukoro ni mɔgɔ min y'a lamɛn i b'a dɔn k'a fɔ ko miirina min b'a la a b'a fɛ ka baara kɛ cogo min i b'a faamuya kosɛbɛ
o la ma ɲini mɔgɔ caman fɛ u ka kulukoro discours ɲini u k'a lamɛn kalansen ni taabolo ni baara kɛcogo ni ko faamuya cogo caman de b'a kɔnɔ n'an b'a fɛ ka k'an yɛrɛ ye ce n'est pas a ma fɔ a kun fɛ ko ɲinan ka kɛ seko ni dɔnko san ye kɔrɔw de b'a la baara kɛcogo de b'a la fɛɛrɛw de b'a la an bɛ dugawu kɛ ala k'o kow bɛɛ lajɛlen tɛmɛ kumakuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ kuma min bɛ yen dɔrɔn o de ye jamana kɔnɔna la an ye sira min ta a sira in tɛ ta cogoya si la k'a bɛ ɲɛ an bolo n'an ma bɛn n'an ma ɲɔgɔn kun ka kɛɲɛ ni ɲɔgɔn ka hakilina ni ɲɔgɔn ka taabolo ye Mali in kɔnɔna la an bɛɛ de bɛ Mali in fɛ mais i b'a ye k'a fɔ ko jamana kɔnɔna la chaque fois ni baarakɛbali n'o bɛ ka maa jamu a bɛ baarakɛla a bɛ ala saraya ka se degré dɔw la i b'a ye k'a fɔ ko jamana nana ka na se o niveau de ma malheureusement transition ye fanga don o de la kosɛbɛ quoi mɔgɔ min bɛ se tɛgɛrɛ fɔlɔ ou n'a bɛ se kuli la kosɛbɛ o de yɛlɛn ka di ka tɛmɛ bɔgɔ nɔni n'a kan jamana mago bɛ bɔgɔ nɔni de la jamana mago tɛ vɛsiba don ni parliba la k'a fɔ ko ka taa conférence ni fɛn jamana mago bɛ nous sommes un pays qui est en chantier jamana mago bɛ ouvrier de la et je pense que le mérite doit être bien récompensé mɔgɔw ka to yen mɔgɔw ka kuma kiri ka bato a ɲɛ ma dunko juguya ka kɛlɛ n tɛ ne yɛrɛ ka mentalité yɛrɛ la fagali yɛrɛ de tun kan ka kɛ nin transition kɔnɔna la par rapport à la corruption yurugurugu yɛrɛ parce que ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔna la bi yurugurugu ayi mais a bɛ créer o a bɛ peine de mort ka exécution kɛ o a bɛ yen nɔ a tɛ ka exécuter de sinon a bɛ yen nɔ mais a tɛ ka exécuter de parce que jamana nafolo mɔgɔ fɛn bɛ jamana to ni lahala la k'a dɔrɔmɛ kelen dun ne bolo e ni balo man kan ne bolo donc au lieu que justice ka accentuer kosɛbɛ mɔgɔ minnu bɛ ka liberté d'expression ni fɛn ninnu kɛ journaliste baara ni fɛn ninnu kɛ la justice devrait beaucoup plus se focaliser mɔgɔ minnu bɛ dunko juguya la parce que n'o dunko juguya sera ka bali sisan a tɛ se ka ban pewu mais ne caman kɛlɛla la o b'a to sɔrɔsiw bɛ se ka équiper ka ɲa ka tɛmɛ nin kan dɔ bɛ se ka fara u ka sara kan dɔ bɛ se ka fara u ka minɛn kan baara bɛ se ka di jeunes ma minɛn bɛ se ka sanga bila dɔgɔtɔrɔsow la i b'a ye k'a fɔ ko dun ka fa bɛ se ka sabati kosɛbɛ donc ka foli lase an filɛbaga ni an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma camarade Pape Diallo k'a fɔ halisa a ka wulikajɔ la jamana kɔnɔna la kɔrɔ Kasim ka i yɛrɛ fo Jani baarakɛla bɛɛ Keba deuxième classe major ani Falaye ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma non vraiment ne yɛrɛ content na parce que n labɛn n ye bila ka sɔrɔ duman la ka na buya ko ma kɛ ka fama ye kɔrɔ wa depuis an fitina ma i b'an suit kɛlɛ kɔnɔ débat ni fɛnw kɔnɔ o san bɛ commencer a kɔrɔbaya vraiment min ka d'an ye ko laban ye min ye o ka kɛ ala n'a kira kama o ka président to ka bɔ a kuma wa président to ka kuma fɛrɛ u kana discours dilan ka di président ma vraiment ni 2025 bɛɛ kɔnɔ président kana papier kalan u ka papier bɛɛ to yen conseiller ni chargé de mission ni tɔ ninnu bolo quoi u k'u dilaja o la ye ni président bɔra min fɔ président k'i da ka sunɔgɔ ni dugu jɛra ka taa kuma tuguni a ka meeting kɛ dɔrɔn a banna an mago bɛ président kuma parce que walayi président ma bila sira o la an bɛ lafiya o la parce que an ye wulikajɔ min kɛ non parce que an ye wulikajɔ min kɛ nin waati la on a perdu des éléments sur le terrain président yɛrɛ fana ka jɔ duman fana tunun b'a bolo an yɛrɛ fana ta tunun b'a bolo donc a ka to an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sisan quoi vraiment u ka comme a fɔ culture de bɛ yen sisan ani ko dématérialisation ko matériel ba in ka bɔ donc papier fɛn bɛ yen sisan quoi papier bɛɛ b'o président kɛrɛfɛ voilà donc président ka taa kɛ scientifique ye dɔrɔn a bi a banna vraiment ni tɛna se ka dɔrɔn fɔ a dan kan mɔgɔ bɛɛ hakili to nin yɔrɔnin na dɔrɔn ayiwa an b'aw fila bɛɛ lajɛlen fo kuma tɛ aw nana parlement populaire du peuple an ka PPP kasi o bɛɛ kiri ɲɛna yan i y'o bɛɛ sigi yan o bɛɛ kɛra a bɛɛ kɛra i ka studio kɔnɔna parlement populaire du peuple an ka député bɛɛ k'i ya fɔ ah ouais a wagati ma nɔgɔya dɛ a ma nɔgɔya dɛ an bɛ su na taa jɔ yan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Falaye Keyita ani Keba Diallo olu y'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ sini sɔgɔma n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 9 kibaruyaw olu bɛ segin ka na yan a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 10 11 20 walima 80